bisimila hôtel Lafiya la. N'i ko hôtel Lafiya, wulikajɔw bolodalen don walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na ani hakilisigi aw ka séjour la anw fɛ Mopti yan. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mopti Sevare ka kɛ ni kurantigɛtigɛ ye min ye hôtel Lafiya Sevare ale ye wulikajɔw boloda ka se ka min ye awa fɛɛrɛ kɛrɛnkɛrɛnnen dɔw ta walasa aw bɛ se ka lafiya sɔrɔ cogo min na aw ka séjour la hôtel kɔnɔna na n'o ye ka panneau solaire installer min ye kurantigɛtigɛ o degun aw kana o ye séjour la l'hôtel yɛrɛ kɔnɔna na. Réservation ka kɛ kabi sisan min b'a to aw bɛ se k'aw ka séjour kɛ k'a sɔrɔ tɔɔrɔ tɛ aw kan degun tɛ aw kan hôtel Lafiya. Hôtel Lafiya ale filɛ nin Sevare Bangetaba yanni ka se aéroport sirafara ma station laban i kiniboloya fan fɛ i bi jigin o carré fɛ mètre 200 bɔɲango hôtel Lafiya ale cokolen bɛ i kiniboloya fan fɛ i bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru siraw fɛ 21 42 14 11 76 01 01 98 66 78 72 04 hôtel Lafiya référence do. Bismillah an ka jamukan kɛnɛ kan données personnelles on en parle ni ye kunnafoni telimɛ min bɔra APDP mɔgɔw yɔrɔ ko k'a da cakɛdaw kulo kan jamana cakɛdaw baarayɔrɔ privéw i n'a fɔ banquiw microfinancew hôpitaux laboratoire de santé agence de communication presse écrite presse audiovisuelle miniw boulangeries supermarchés hôtels bares restaurants écoles publiques écoles privées avocats notaires huissiers pharmacies sociétés de vente de véhicules jamana cakɛda fɛn fɛn bɛ baara kɛ ni adamaden tɔgɔ la kunnafoni ye Mali kɔnɔ ko courrier bɛna se aw ma k'aw invité aw kana aw ka traitement déclaré au niveau de l'APDP ni courrier nin sera aw ma aw bɛ se ka wuli ka se APDP la aw ka traitement ɲɔgɔn fɛ aw b'a cartographier k'a dɔn aw kan ka formulaire jumɛn rempli o formulaire remplilen kɔfɛ aw kan ka musaka joli sara o bɛɛ lajɛlen bɛ d'aw tulo kan APDP la walasa aw ka kunnafoniya sɔrɔ ni courrier ninnu na aw bɛ se ka nɛgɛjuru ci 20 23 86 15 ou bien ka wuli ka se APDP la ɲɛfɔli ka k'aw ye k'aw bilasira. Dugutigi ni wari dafara e passé daka ka sira di ne ma Sunkalo e kunkolo ate dugu wari ko o diba fo dugu an dugu dun warata de o koni kuma t'a la sa e ka sama mɔnɛ to ye i yɛrɛ ta sita sidi ka numéro filɛ nin wari ci wari sera Allo i ye wari sɔrɔ o ɲɛna tiɲɛ yɛrɛ la ko ni sama bɛ maa min ɲɛ ko n komi t'i gosi ngonga sama mɔnɛ i yɛrɛ ta a sɔngɔ ka nɔgɔn ni Mali wari ci sira bɛɛ ye dépôt ye fu ye wari bɛ ci fu ni application ye wa bɔsara ye musaka fitinin ye sama mɔnɛ ji ni courant bɛ sara n'a ye crédit bɛ ta n'a ye sanni feere bɛ kɛ n'a ye sama mɔnɛ nin y'anw maliyɛnw ta ye a y'a si filɛ ka nkalon bɔnda lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin i kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita o ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnma ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ an filɛbaaw ni an lamɛnbaaw aw bɛɛ lajɛlen aw ni su ala ye bi tile hɛrɛ d'an ma ala ka su hɛrɛ fana d'an ma baara mun bɛ ni an bɛ ɲɔgɔn kɛ bato la sa ala k'a bɛɛ lajɛlen minɛ sunkalo tile 13 foricogo ɲuman yira an na
ala k'a tɔ musaka bɛɛ lajɛlen nɔgɔya ni silamɛ bɛɛ lajɛlen kerecɛnw fana bɛ sun na an bɛ dugawu kɛ ala fana ka bato bɛɛ lajɛlen minɛ su in na an bɛna babu sigi min kan sa o ye musakako kuma min bɛ sen na nka yan'o cɛ bi sɔgɔmada in na kuluba faama sigiyɔrɔ la jamanakuntigi ale ye jɛkulu min sigilen don AES kow lawaleyaliw kama an ka jamana kɔnɔ ale ye o mɔgɔw bisimila baara minnu kɛra AES ko hukumu kɔnɔna na sa k'a lajɛ olu bɛ se ka ɲɛdɔn cogo min na kimɛli o mun kɛr'o la sa ka se ka o ɲɛfɔ a ye n'ala sɔnna a ma sini sɔgɔma an n'an da don nin baara min kɛra bi kuluba ka se ka ɲɛfɔli kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna ale la ka kɛ ni an ka waleyaw ye min ye jamana minisiri min bɛ ni jamana wɛrɛ cɛ sira ɲɛnabɔ ko kunna sa ale ye bataki dɔw ci bataki minnu bɛ tali kɛ an ka papiye kow la hali bi ka se k'o sigi sen kelen kan bɔlɔlɔ sanfɛ kɔni bi malidenw bɛ se ka u ka baara dɔw kɛ baara minnu bɛ taa sa u yɛrɛ tɔgɔla sɛbɛnko la ka taa se duguta sɛbɛnkow ma maa minnu mago bɛ se an ka jamana ma nin waleya in nin waati ninnu kɔnɔna na an y'a ye fana k'a fɔ nin dɔgɔkun kelen in fana kɔnɔna na seko ni dɔnko ale san baara dɔw bɛ ka sigi sen kan dɔɔni dɔɔni wulikajɔw bɛ sen na an ka marabolo caman na seko ni dɔnko bolofara minnu baara minnu bɛ na se ka kɛ yɔrɔ minnu bɛ yen ani maa min yɛrɛ taara ka kɛ nin kalo in ale denba ye ale fana bɛ a ka wulikajɔ n'a ka cɛsiriw la yaasa fɛɛrɛ minnu sigilen don a fɛ sa kalo in kɔnɔna na ka se ka olu fɔ i n'a fɔ jabɔ k'o kɛ falatɔ olu ka yɔrɔ la ka baro sugu kɛ ni maaw ye ani ka ɲɛfɔli kɛ san yɛrɛ a kɛkun a n'a kɛcogo a n'a bɛna lawaleya cogo min na o hukumu kelen kɔnɔna na minisiri min yɛrɛ bɛ seko ni dɔnko kunna ale bɛ ka maa caman bisimila hakili jagabɔw bɛ se ka kɛ cogo min na ani maa minnu kan ka fɛɛrɛw sigi sen kan ka se ka waleya in k'ale la ɲɛnamaya kosɛbɛ olu ka miirinaw ka se k'olu senkɔrɔma dondoli baara kɛ mamu dafe ale ye o kow bɛɛ lajɛlen calatigɛli dɔw kɛ nin dɔgɔkun in kɔnɔna na wolomasiri tabaw olu fana ye wulikajɔ belebeleba kɛ mali burkina niger wolomasiri tabaw u ka wulikajɔ filanan n'o ye yɛrɛko ye yɛrɛko kɔni ye mɔmɔli caman kɛ kuma tɛ gawo mara ale kɔnɔna na cɛsiri minnu sera ka kɛ o la arme fɛ an'u sera ka bamanci wale kɛbaw ka daga yɔrɔ minnu dasi olu caman fana waleyaw kɛra nin dɔgɔkun in ale kɔnɔna na dɔgɔkun kelen fana kɔnɔna na fana an y'a ye k'a fɔ sunkalo ko ale kumaw cayara sɔngɔko ta fanfɛla la kuma tɛ nin waati in na kɛrɛnkɛrɛnnenya la da dumunifɛnw i n'a fɔ sogo ale kɔni yɛlɛla nin tile fila in na kosɛbɛ hali n'o y'a sɔrɔ bi an dafɛ jamanaw la sukaro bɛ ka gɛlɛya cogo min na yan ta kɔni ma se o ma fɔlɔ fɛɛrɛ ni dabali bɛ ka ɲini o la mali ale ni moritani ni ɲɔgɔn cɛ bɛnkan ale ni baara minnu sigira sen kan a man d'a la n'a sɔrɔ a bɔlen don a sira fɛ minisiri n'o bɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan ka ko kunna sa ale kɔni bɔra ka kuma caman fɔ nka lawaleyali kɛnɛ kan a n'o cɛ ka jan kosɛbɛ sabula maliyɛn minnu bɛ moritanikaw fɛ yen degun b'u u la o hukumu kelen de kɔnɔna na senegalikaw fana y'a yira sa olu bɛna fɛɛrɛ tigɛ cogoya sugu dɔ la yaasa ka se ka u sen bɔ o kɔnɔkɔrɔ u ka wasaden ka taa kɛnɛ kan ka taa lajɛ baara bɛ ka kɛ cogo min na moritanikaw fɛ a n'u ni jamanaw bɛnnen don min kan jamanadenw bɛ don u fɛ yen cogo min na k'olu bɛɛ lajɛlen lajɛ sa o bɛ se ka bɛn cogo min na nin waleya ninnu kɔni bɛ ka kɛ waati min mali yɛrɛ kɔnɔna na maa caman kɔni dusukun tiɲɛnen don min ye gogi ka taa se narakaw fɛ yen ma duguden minnu bɛ yen u y'a yira k'a fɔ ko nin ko in kɔni ma bɛn u ma bi a ma bɛn u ma sini moritani bɛ ka nin min kɛ an ka malidenw na a tɛ ka bɛn u ma o hukumu kelen fana kɔnɔna na maa 147 olu nana ka bɔ alizerikaw fɛ yen olu kɔni a yirala sa k'a fɔ ko laɲini de kɛra k'u yɛrɛ bɛ se ka segin ka na cogo min na u faso la yaasa u bɛ se cogo min na ka na baara wɛrɛw kɛ ka na ko wɛrɛw boloda sabula u ni alizerikaw olu ma ɲɛ sigi la nin waati in na fana an b'a ye k'a fɔ ko sa dɔgɔkun in kɔnɔna na CEDEAO ale ka ciden kɛrɛnkɛrɛnnen yaasa ka se ka kumaɲɔgɔnyaw daminɛ sa n'o o ye John Dramani Mahama ye Gana jamanakuntigi ale tun bɛ taamana an fɛ yan a kɔni y'a yira sa k'a fɔ ko CEDEAO ye jɛkulu min bɛ to a kolo la AES ko fana ye jɛkulu min jɔlen don a kolo la u k'a lajɛ u bɛ se ka kuma ɲɔgɔn fɛ cogo min na sabula jamana kelenw mɔgɔw de don hali n'o y'a sɔrɔ ɲɛmɔgɔw ka kuntilennaw tɛ kelen ye jamanadenw olu ka lajɛ u bɛ se ka baara kɛ cogo min na bɛɛ lajɛlen ka to i ka bonya ani i ka karama ale kɔnɔna na o CEDEAO ko kelen hukumu kɔnɔna na min ye Umaru Sisoko Anibalo ye ale bɔra ka kuma caman fɔ tile fila in na a y'a yira k'a fɔ ko CEDEAO jamanakuntigiw ye jamanakuntigi ale fana ye jamanakuntigi ye u ka sariyaw tɛ se ka boli ale kan i n'a fɔ a ka d'u ye cogo min na balimaya ni sinjan b'u ni ɲɔgɔn cɛ o ye CEDEAO kɔnɔna ye nka min ye jamana bɛɛ lajɛlen ka yɛrɛma hɔrɔnya b'a bolo wa jamana bɛɛ lajɛlen n'a ka yɛrɛma hɔrɔnya ka kan CEDEAO tɛ se cogoya si la ka jɛkulu wuli ka taa ale fɛ yen k'a fɔ ko i n'a fɔ u b'a k'u sago ye gabɔnkaw fɛ yen labɛn bɛ senna ka taa kalata la cɛbɔ kɔni o kɛra maa 4 ye maa min yɛrɛ bɛ furancɛla fanga kunna n'o ye Sɔrasi ye n'ale ko ko a bɛ kɛ cɛbɔ ye ale ni jamanaden wɛrɛw olu kɔni de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ avril kalo nata senegalikaw fɛ yen olu bɛ wuli ka jɔ la sa dunko juguya ni yuruguyurugu bɛ se ka kɛlɛ cogo min na wa ni marɔkɔkaw fana
bolo don ɲɔgɔn bolo u ka jamanaden minnu bɛ kɔ kan olu bɛ se cogo min na ka fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ olu la cogo min na min ye RDC kɔnɔna na sa sigikafɔw kan ka kɛ senna luwandakaw fɛ yen yaasa jɛkulu marifatigi ninnu ni RDC kaw u bɛ se ka ɲɔgɔn faamuya cogo min na farikolo ɲɛnajɛko ta nasira la sa kafu ale ka jɛrɛ 14nan o kɛra Egypte kaw fɛ yen Afrique du Sud kaw ka Moset ale kɔni sigira a nɔ na ni o ye kafu a ɲɛmaaya ye farikolo ɲɛnajɛkɛla min yɛrɛ bɛ n'o ye ndolantilaba ye Cameroun kaw fɛ Samuel Eto'o ale sera ka don jɛkulu in kɔnɔna na farafinna tɔgɔla maa 6 min kan ka taa FIFA la u y'olu fana sugandi waleya in ale senfɛ Mali kɔnɔ yan fɔnkɔɲɔgɔnkɔba bɛ farikolo ɲɛnajɛ ale ɲɛmaaw ni ɲɔgɔn cɛ min ye ministère ye ale kɔni bɛ k'a lajɛ cogoya min na se ka fɔ bɛ se ka kɛ ka bɛnkan kɛ a ko la fédération maaw olu b'a fɛ ka taa assemblée générale la min ye jama fanba ye olu y'a yira sa jama fan dɔ y'a yira sa k'a fɔ ko olu ma jɛn ni o ye wulikajɔw kɔni ni ɲɔgɔn samansamaw bɛ sen na hali bi a bɛna na tigɛ da minnu na sa maa si kɔni t'o dɔn yanni AG assemblée ale waati cɛ nin ye kibaruya telimanw ye an bɛ kɛnɛya kɛ k'olu tɔw datugu sa min ye ministre Asaba Jalo ye ale kɔni ye vaccin caman bisimila an ka jamana kɔnɔ min ye furaw ye furajiw mun kan ka kɛ ka pali bana ale kunbɛn dɔgɔtɔrɔsow fana ka ɲɔgɔndan na a yera k'a fɔ ko Yota ale de dɔgɔtɔrɔso ye bi min kɔni minɛcogo ka ɲi a baaracogo ka ɲi n'an ka dɔgɔtɔrɔsow bɛɛ lajɛlen hôpital du Mali o kɛra 2nan ye Katikaw ka dɔgɔtɔrɔso ale ye 3nan ye o ko in na an b'a fɔ sa n ko min ye kɛnɛyako ta nasira fɛ hali bi faleyakaw olu y'u ka ambulance sɔrɔ ambulance min n'o kɛra sa wulikajɔ senfɛ wulikajɔ min kɛra u ka sifinnakaw n'u ka ɲɛmaa ye Elhaji ye an b'a fɔ sa k'a fɔ ko o yɛrɛ sera dugu kɔnɔna ntɛnɛn don a kunbɛnna kosɛbɛ sabula min y'u ka dɔgɔtɔrɔso ye ka taa se baara wɛrɛw ma ale olu boloda nka yan'o cɛ sa jamana ɲɛmaaw kɔni ye yen mairie yɛrɛ de ci ka bɔ yen yanni délégation spéciale ka sigi sa a fɔra ko Elhaji Keyita ale ka se ka wulikajɔ kɛ ka baaraw kɛ sini Bamako misiriba la baara belebeleba min nana kɛ yen den maaw n'o ye manden den maaw ye olu kɔni ye layidu min kun ta o sigi waati an ka jamana kɔnɔ k'u bɛna panneau solaire feere kɛ u ko ko 50,000,000 u b'o don panneau la k'o di Mali gouvernement ma chèque jɛyan o dira a kɛnɛ kan a don u y'a layidu ta ko ni gouvernement ye yɔrɔ yɔrɔ yira u bɛ taa baara in kɛ yen a bɛ dɔgɔkun 2 bɔ bi gouvernement y'i bolo ɲɛsin Bamako misiri Bamako ka taa baara in kɛ yen wari daminɛ tun ye 50,000,000 ye nka nin waati in na a taara a yɛrɛ sɔrɔ 90,000,000 na n'o ye 90 millions ye u y'a yira sa k'a fɔ bi misiriba kɔni tiɲɛ yɛrɛ la kuranko mago foyi o tɛ a la tuguni ni minɛn ninnu sigilen kɔfɛ yaasa ka minɛn latɛmɛ misiriba mɔgɔw ma ka tɛsi kɛ bɛɛ lajɛlen ɲɛna u y'o kɛ juma tɛmɛnen nka n'Ala sɔnna ma min ye cérémonie ba ye o ye sini ye juma seli waati ministre min bɛ kuran ni jiko kunna ale bɛna kɛ ko ɲɛmaaya la Bamako dugulenw olu fana bɛna kuma ta o conseil islamique mɔgɔ bɛ kuma ta Manen den yɛrɛ ale fana ɲɛmaa bɛ kuma ta ministre bɛ sɔrɔ ka kuma datigɛ min ye alimami ye ale bɛ dugawu kɛ dugawu kɔfɛ sa u bɛ sɔrɔ ka taa ka yɔrɔ riban tigɛ ka yaala ka yɔrɔ bɛɛ lajɛlen yira maaw la baara min sera ka kɛ misiriba la nin waati in na Manen den ka layidu timɛli hukumu kɔnɔna na o baaraw olu bɛɛ lajɛlen bɛna yira mɔgɔw bɛɛ lajɛlen na k'an bɛɛ bɛ sɔrɔ ka da ɲɔgɔn ye ka Manen den baarakɛlaw bɛɛ lajɛlen fo Jalo ale ni Seku Kalifa n'a tɔw bɛɛ lajɛlen Chinois k'an b'u fana fo nin baara ninnu kɛcogo ɲuman na Falaye Keyita Kɛba Jalo sisan an bɛ se k'an ka maa bisimilalenw olu wele k'olu ladon زخرهم دايما مجدد Ambade te duma kanubaw an filɛ don min na ko bibi na bɛɛ lajɛlen sigilen kun don ka te min nani kɔnɔ an ka jamana kɔnɔ a surula nin waati na n'o ye te vert rasul a tɔgɔ ka di cogo min na a te fana ka di ka tɛmɛ o kan te vert rasul k'a ta Chine forow kɔnɔ f'i ka barada kɔnɔ a n'a ja bɛ ɲɔgɔn na te vert rasul n kɛ o kɛ ka te wuli fo n ka bɛnɛfunji k'a la o banna taa butigi la dɔrɔn i k'a fɔ ko te vert rasul bɛnɛfunjilama walima te vert rasul ɲamakulama walima a jasmine n'o man di ye a simple o fana bɛ yen nɔ te vert rasul i bɛ ja fɛn o fɛn ɲini te la a bɛɛ lajɛlen bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ a kɔnɔna na an kana ɲɔgɔn nɛgɛ n'i ko te duma bibi na i b'a fɔ ko te vert rasul a bɛ foroko cɛɲi kɔnɔ ni ka sɛbɛn sanfɛla la ko rasul a foroko sanfɛ cɛ bɛ ɲamɛ sanfɛ tamarosun jukɔrɔ wa i mago b'a nasugu fɛn o fɛn na o ja bɛ o foroko kan n'i mago bɛ a bɛnɛfunjilama kan bɛnɛfunji ja b'o kan n'i mago bɛ a ɲamakulama kan ɲamaku ja b'o kan fo ka taa bila jasmine na a n'a simple te vert rasul a jɛnsɛnnen don jamana in fantan na
4 bɛɛ lajɛlen la ni waati na grossiste fɛn o fɛn bɛ suguba la n'i sera o ma n'an ka quartier kɔnɔ ani sugu wɛrɛw la i bɛ thé vert Rasoul sɔrɔ yen n'i mago b'a camion va sanda la i bɛ wuli ka se ngolon na i ko makɔrɔ carré kɔnɔna na walima i bɛ nɛgɛjuru banba 76 44 30 29 79 60 31 60 n balimakɛ i bɛ ka fɛn o fɛn fɔ thé vert Rasoul la ni nin bɛɛ b'a la ayi ne tɛ ɲininkali kɛ tuguni ne bɛ wuli ka taa san thé vert Rasoul ka sanu wa a ka di 100% naturel o kuma na an bɛɛ k'a min Pour identifier son numéro Move Africa Malitel, c'est très simple. Entrez le lien de la plateforme d'identification dans votre navigateur. Ensuite, entrez votre numéro de téléphone sans espace. Ensuite, entrez votre code de vérification reçu par SMS. Entrez vos informations personnelles, prénom, nom, date de naissance, numéro de votre carte Nina. Chargez votre carte Nina et enregistrez-vous. Agence Dunia Travel Service ako abibu nyamasegi foli kɛ ka ɲɛsin a ka sango hiji denw ma aw minnu ye danaya ta ka da kan aw ka hiji labɛn ni a kɛcogo ɲuman na n'an taara hɛrɛ la ka segin hɛrɛ la dumuniw ka ɲi bɛrɛbɛrɛli ka ɲi n'an mago bɛ diɲɛ fɛn fɛn na u b'a bɛɛ lajɛlen k'an ye donc an b'u fo k'u barikada directeur min tun b'a nɔfɛ n'o ye Amadu Mayiga ye a jɔra a jɔyɔrɔ la ɲɛmɔgɔya ko fɛn fɛn a jɔra a jɔyɔrɔ la ka nisɔndiya mɔgɔw la ka mɔgɔw bɛrɛbɛrɛ ka koto mɔgɔw t'a la mɔgɔw tɛ min dɔn k'a ɲɛ yira mɔgɔw la an y'o baara de sɔrɔ duniya la kumu kelen kɔnɔ a ko ka aw bɛɛ lajɛlen laduniya silamɛ minnu bɛ Mali kɔnɔ ani minnu sigiyɔrɔ bɛnnen don diɲɛ jamana wɛrɛw ma k'a fɔ san wɛrɛ o hiji ni o umura o baaraw labɛnw daminɛna ka ban o tumana aw minnu b'a fɛ ka hiji kɛ damu lakana ni basigi kɔnɔ Agence Dunuya a kɛmɛ ko fɛɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ ka hiji kɛcogo ɲuman kalanw bɛɛ lajɛlen labɛn ka bila aw ɲɛ min y'i k'a dɔn siyɔrɔ ni damu ye ka surunya aw ka bato kɛ yɔrɔw la dumuni lak'i ka sanuma o bɛ tobi ka bila aw ka bolo ka saga n'a ka waati bɛɛ lajɛlen la dɔgɔtɔrɔ jolenw olu bɛ aw nɔfɛ hiji kɛ yɔrɔ ani bato kɛ yɔrɔ wɛrɛw bɛɛ lajɛlen la yɔrɔ bɛɛ ani waati bɛɛ baw bolo kuma dɔ o ka wusa ne de sen ka di ye Agence Dunia Travel Service jɛɲɔgɔn kelen min bɛ aw ka hiji ni aw ka humura kɛ k'a ɲɛ ale de do o fana ni aw bɛɛ kunnafoni wɛrɛ ɲini a ye weleli kɛ 66 71 37 24 70 64 99 71 ni aw bɛɛ u ka yɔrɔ ɲini u filɛ ni hippodrome yɛrɛ la immeuble station Soma Yafula Kulukɔrɔ sira da la o fana min y'i k'a dɔn Agence Dunia Travel Service ye k'u bɛ dugawu kɛ hiji ni umura kɛcogo ɲuman a n'a musakaw ala k'a nɔgɔya silamɛ bɛɛ lajɛlen ye. ka bɛn ni baaraw kɛcogo ɲuman sabatili ye Société Énergie du Mali ale bena mise à jour kɛ a ka compteur papier Isako bɛɛ lajɛlen na don n'a nataw la ni fɛɛrɛ kura min filɛ nin ye a dabɔkun ye ka se ka jigiya to ye ani baara kɛcogo ɲuman k'o sabati ani maa minnu bɛ baara kɛ kuran na olu ni ɲɔgɔn cɛ nin compteur baaraw bena kɛ ka bɛn ni octobre kalo tile 16 ye san 2024 b'a fɔ kɛɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen ye a bena code 3 de sɔrɔ chiffre 20 na ta o ta n'o kɛra aw fɛ nka a tɛna kɛ kelen ye bilen nin baara in hukumu kɔnɔna la ka se k'a kɛ a ka ɲa kɔdu nunu
u bɛ da ɲɔgɔn kan cogo min na o de filɛ nin fɔlɔ i b'o don compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka filanan tugu o la compteur bɛ sɔn o la i bɛ sɔrɔ ka sabanan n'o y'a laban ye o tugu o la compteur bɛ sɔn o la EDM SA ko b'u kɛ ɲɔgɔn bɛɛ lajɛlen na dɔnniya nin baara kura min filɛ nin ye sagon tɛ se ka kɛ a kunna baara hukumu kɔnɔna la n'o y'a sɔrɔ kɔdi minnu salen don aw bolo n'a ma la baara fɔlɔ a y'u la baara ka compteur la yanni nin mise à jour cɛ n'a ye gɛlɛya sɔrɔ walima n'a mɔgɔ bɛ kunnafoni dafalan na k'u b'a da u ka kɛɲɔgɔnw bɛɛ lajɛlen tulo kan a y'an ka centre d'appel wele min ye 36 077 walima a ka taa an ka agence dɔ la kelen na. bɛɛ lajɛlen ma aw minnu b'a fɛ ka voyager k'a sɔrɔ a ma degun sɔrɔ a ka voyage kɔnɔna na compagnie de transport Somatra u y'a kanu ka na ni kari kura caman caman ye kari minnu dilanna norme kɔnɔna na aw ka lafiya kama a suspension wo a climatisation a siège wo n'i ye kari jɔlen ye foyi tɛ jigin kɔnɔ i bɛ se ka don a kɔnɔna na cogo min na Somatra e ka kari Somatra ne ka kari Somatra anw ka kari o hukumu kɔnɔna na kari ninnu bɛ sira ta don ko don Bamako Segu San Moti Kucala ka taa se Sikaso ma Keɲeba Kita u ma ɲina Yoro di Sahel maaw kɔ ka taa se Kolokani Jijeni fo ka taa se Bɛnba ma Somatra fiɲɛ foroko Somatra ka wuli hɛrɛ la ka se hɛrɛ la ayiwa client aw bɛ ni an lamɛnbaaw k'aw bɛɛ lajɛlen fo k'aw waleɲuman dɔn i n'a fɔ an y'a fɔ a ɲɛna cogo min na bi su in na an bɛna baabu sigi fɛn min kan sa o ye taxation ko kuma ye taxation ko kuma in a cayara bɛɛ lajɛlen y'i ta fɔ a la bɛɛ lajɛlen ni hakilina don nka nin waati laban in na an bɛ ka mun ye o ye k'a fɔ maa caman bɛ yen olu tun ma faamuyali kɛ sociétéw yɛrɛ fana bɛ ka don ɲɛfɔli la yaasa mɔgɔw ka se k'a faamuya nka min ye ko in la gɛlɛmanba ye a bɛ se ka fɔ kunnafoni majɛ bɔra gouvernement yɔrɔ nin ko in na yɔrɔ jan yaasa mɔgɔw ka se k'a faamuya nka bi su in na bɛɛ lajɛlen ni hakilina don ka bɛɛ bonya ni hakilina ye an ye wele bila Mohamed Bill Traoré ma Mohamed i ni su Kasima b'i fo i nana an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn alhamdulillah merci Hussein Balo Hussein Balo i bisimila an ka kɛnɛ kɔnɔ an b'i fo k'i waleɲuman dɔn diyara n ye Bill oui kuma min bɛ yen bi kosɛbɛ o ye taxation ko in ye a bɛ se ka fɔ ko premier ministre Ablaye nali ni ŋaniya in yera o ko wagati de kɔnɔna na miiriya in bɔra ale kɔni ka gouvernement nalen de an y'a ye nka sama-samali yɛrɛ ani ka bɔ n'a ye ka na n'a ye kɛnɛ kan ka se ka se nin wagati bɛɛ lajɛlen ma halisa mɔgɔ dɔw ma sɔn e yɛrɛ bolo mun ni mun kun kan ka kɛ ɲɛbila ye yanni nin ko in nali cɛ. D'abord Kasim ɲininkali diyara n ye an bɛ Ala fo k'Ala barikada fɛn fɛn sɔgɔlen nɔ na bi su in na i ka plateau sanuman in kan an bɛ bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen barikada Mali kɔnɔ ani Mali kɔ kan kan ko débatteur Hussein fɛnɛ ka fɛnɛ fo kosɛbɛ Kasim nin bɛɛ lajɛlen bɛ bila minɛn dɔ de kɔnɔ an ka wulikajɔ fɛn fɛn bɛ jamana in kɔnɔna la a tɛ dabɔ foyi kama jamana yɛrɛ bɛ se ka kumabɔ sɔrɔ cogo min na jamana kɔnɔ denw olu bɛ se ka lafiya cogo min na ne ye hakilina in bakurubaya la démarche fɛn fɛn bɛ ta an ka autorités fɛ ne b'a bila hakilina kelen pe dɔrɔn de kɔnɔ jamana yɛrɛ bɛ se ka kɛ jamana kɔnɔ denw sago ye cogo min na quoi ka jamana bɔ mentalité d'assistance et de dépendance kɔnɔna la ko caman kɛra ka tɛmɛ mais taxation in i b'a ye k'a fɔ comme i y'a fɔ i ka kuma daminɛ la cogo min na yanni mesure d'application kan ka na ne bolo mesure wɛrɛw de tun bɛ se ka na sensibilisation communication information bɛ di ka mɔgɔw hakili lamin ni a ye parce que en matière de communication il y a pas de pardon quoi k'a fɔ ko taxation in ko hakilina ɲuman tɛ mɔgɔ y'a fɔ ne bolo i ma tiɲɛ fɔ hakilina in ka ɲi yɛrɛ de nka maliyɛn minnu fɛnɛ bɛ yen nɔ ni dabɔ kama tɛ dɛ n'u m'a faamu olu ka cri de cœur bɛ faamu minnu bɛ yen nɔ ni olu u b'a kalama fɛnɛ ni olu bɛ ka laseli dɔw kɛ n kan t'olu ma dɛ parce que an b'olu bila ŋaniya wɛrɛ kɔnɔ quoi nka minnu bɛ yen nɔ n'u m'a faamu n'u bɛ ka cri de cœur kɛ ne bɛ ka kuma bɛ ɲɛsin olu de ma
u k'a faamu k'a fɔ ko laɲini tɛ fɛn foyi ye an ye dɔ kɛ ten an bɛɛ ka sacrifice kɛ sabula an y'o de demande anw y'a demande an ka autorité fɛ Kasim k'u ka Faransi gɛn an y'a demande an ka autorité fɛ force étrangère fɛn fɛn b'an fɛ yan nɔ Barkhane MINUSMA Takuba G5 Sahel France 24 RFI a ɲuman n'a juguman bɛɛ lajɛlen an ko ko bon aw nana aw dɛsɛra a ye taa an y'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ k'u ka jamana ta u sogo n'u golo la ka jamana k'a bila sira kan jamana kɔnɔdenw b'u yɛrɛ ye mun na jusqu'à l'ultime sacrifice o baara dɔw de bɛ ka kɛ o baara mun ni o bɛ ka kɛ nin a fɔra k'an bɛ téléphone ci minnu kɛ an bɛ crédit ta ni forfait ta minnu kɛ an ka jɛ fɛn dɔ kɔ communication ko don a fɔra ko bon 200 dɔrɔmɛ 10 bɛ bɔ a la manière de communication ko don déjà ne y'a ye k'a fɔ hakilina ma min a la kojugu wa communication nana cogo min na hakilina wɛrɛw fana donna a kɔnɔna la mal par la mauvaise volonté de certaines personnes olu nana a bayɛlɛma sinon si ça n'était ne qu'à moi a ma fɔ ko 200 crédit ko dɔrɔmɛ 10 bɛ bɔ a la ne tun bɛ communication wɛrɛ manière wɛrɛ di a ko la k'a ye k'a fɔ 200 crédit misali la n'o bɛ bɛn heure kelen communication ma ne tun b'a ta k'a fɔ ko miniti 5 ou bien miniti 6 ɲɔgɔn na o communication heure kelen communication o musaka bɛ tigɛ i kun ne fana tun b'a ta ni o hakilina ye k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna ne bolo o fana tun bɛ kun mɔgɔw fana fɛ dɔɔni. I n'a fɔ Burkinabé ye min kɛ o. Waaw Burkinabé n'o tɛ olu ta ka jugu n'anw ta ye o. U ta ka ca n'anw ta ye. U ta ka 5%. Olu ta ye 5% et à chaque communication aussi a bɛ tigɛ olu kun fɛnɛ mais là-bas là i b'a dɔn olu ye communication ni ɲɔgɔnna de kɛ quoi ni heure kelen communication b'i bolo dɔrɔn jamana mago bɛ i ka miniti 5 bɛ miniti 10 communication na donc comme Minan da jɛngɛra ma bon il appartient maintenant au soutien de la transition parce que anw ye séminaire participer pour la communication gouvernementale. An bɛna tila k'an da don o yɔrɔ la pour que Alfuseni fana ka se ka dɔ sɔrɔ k'a fɔ Alfuseni sifinnakaw de ye maa caman ye minnu bɛ yen ko sekɛriw ka jɛmɛ ni manina n'i y'a mɛn denmisɛnninw yɛrɛ da sa u b'a fɔ ko a so y'a bolo don an kun ka taa an ta ta e yɛrɛ bolo bi munna nin guwanna mɔgɔ dɔw la munna a ma bɛn mɔgɔ dɔw ma e yɛrɛ bolo. Ok si an bɛ Ala fo k'Ala barikada k'an ka dugutigiw fo k'an ka limamuw fo k'an ka cɛkɔrɔbaw n'an ka musokɔrɔbaw fo ka Mali ɲɛmɔgɔ bɛɛ lajɛlen fo ka maliyɛn bɛɛ lajɛlen fo kɔ kan ani kɔnɔla la alhamdulilayi an bɛ kɛnɛ min kan kɛnɛ barikama don Ala ka a kuncɛ hɛrɛ la ni an ye ɲininkali kɛ ko gouvernement ye ko min bila sen kan sisan n'a fɔra ko tigɛli dɔw ko ko tigɛli dɔw ko ko dɔ bɔnna kuma in fila bɛɛ bi passé parce que munna ni i ye crédit ta dɔ bi bɔ a la n'i ye transfert kɛ dɔ bi bɔ a la n'i ye forfait ta dɔ bi bɔ a la mais ne b'a fɔ de ni n jɛɲɔgɔn y'a fɔ yan sisan n'o ye Mohamed Dia ko a tun ka fɔ cogo wɛrɛ la peut-être o tun bɛ bɛn maliyɛnw ma an b'a fɔ hali n'i y'a fɔ cogo o cogo a tɛ bɛn dɔw ma i mana dilan cogo o cogo ni maliyɛn yɛrɛ banna fɛn min daminɛ la o hɛrɛ ka ca o ni maliyɛn banna maliyɛn fanba mana ban fɛn min daminɛ la parce que an t'a fɔ ko maliyɛn yɛrɛ fanba an b'a fɔ ko mɔgɔ mun kumakan bɛ taa yɔrɔ jan mun bɛ bɔ joona ka kuma caman fɔ n'olu kɔnna k'a fɔ k'u bɛ fɛn fɛn latiɲɛ i b'a sɔrɔ ko de ka ɲi Mali ma an y'o ye ka tɛmɛ o kɛra tɛtɛ tile la yan dɔw tilala ka nimisa anw faama mana muruti ko min na i bɛ taa sɔrɔ o de ka ɲi Mali yɛrɛ ma an t'a dɔn a daminɛ mais n'a sera ɲɛfɛ an bɛ tila tun k'a fɔ ko vraiment ja a kun ye nin ye a kun ye nin ye ja tun ka ɲi jamana ma jamana tun mɔgɔw tun bɛ nin na dɔrɔmɛ 20 min bɛ ka bɔ parce que mɔgɔw bɛ ka ko in confondi a bɛ ka ɲagami dɔɔni 1% o ye wari min bɛ ci 1% de bɛ tigɛ a la a bɛ komi sisan ni mɔgɔ min y'a fɔ ko dɔrɔmɛ 1 bɔra dɔrɔmɛ 200 la mais dɔw bɛ k'a fɔ ko 20 de bɛ ka bɔ a bolo k'an ka 20 an ka 20 tɛ ka bɔ a bɛɛ la o 20 bɛ bɔ min na o bɛ yen mais i bɛ taa sɔrɔ i bɛ transfert dɔ kɛ sisan i bɛ taa sɔrɔ 20 ma bɔ 20 bɛ bɔ min na o ye crédit yɛrɛ de mais wari ci la 20 tɛ bɔ o la mais a bɛɛ bɛ ka ɲagami ɲɔgɔn na anw bolo c'est à dire communication n'a bɛ fɔ o ma ko kunnafoni a fɔcogo n'a kɛcogo a n'a kɛ waati an bɛ se k'a fɔ majɛ dɔ kɛra olu la
parce que n'i bɛ fɛn fɔ n'i y'a fɔ a sira e ma ye waati dɔ kɛra nin waati kɔnɔna la transition ka nin fanga in an b'u fo parce que munna fɛn dɔw bɛ u b'a fɔ k'a sɔrɔ u ma sara maliyɛn na i b'a dɔn ko bɛ taa ɲɛ yan n'i bɛ fɛ ka maliyɛn mara kana to k'a bɛɛ fɔ n'i y'a bɛɛ fɔ u bɛ c'est-à-dire u bɛ ŋɔni don i sen na maa caman funukun ye fanga kɔrɔ bon o de bɛ ŋɔni don i sen na parce que i tɛna se k'a kɛ o mais n'i y'a kɛ n'i b'a dɔn fɛn min ka ɲi jamana ma n'aw b'a dɔn a ka ɲi jamana ma n'a y'a kɛ n'an y'a ɲuman kɛlen ye hali n'a sɔrɔ an dimina a bɛ tila ka bɛn an ma mais n'i y'a anw ka kuma bɛɛ fɔ an ɲɛna k'a fɔ k'i b'a kɛ hali n'a ka ɲi jamana ma i b'a ye anw ka mauvaise foi dɔw bɛ yen mɔgɔw bɛ yen olu b'a essayer ka ko tiɲɛ k'o kɛ kungo ye pour que problème ka wuli jamana kɔnɔ sinon ni nin fɛn in fɔra a ɲɛ kan kasi n bɛ exemple dɔ d'i ma tout de suite min ka jugu ni nin ye ni diɲɛ fɛn bɛɛ ye bon an ɲɛ b'a la an kan k'o kɛlɛ kɛ mais an tɛ k'o kɛlɛ kɛ kasi i bɛ taa mɔgɔ de ye a y'a ka butigi dayɛlɛ a ye so ta ou bien a y'a ka bureau ta sotigi ka so la a b'a sara 7,000 i b'a kalama san 1 san 2 o tigi bɛ marché dɔɔni sotigi bɛ na dɔrɔn k'a ye 3,000 fara ka kɛ 10,000 ye ni yiriwara dɔɔni a k'a ye ko yɛlɛma fitinin dɔrɔn i ka ko la a b'a kɛ 10,000 o tɛ 10,000 ye o san 2 kɔfɛ tuguni a bɛ tila ka na 5,000 fara ka 50%. A exemple terre à terre bɛ n bolo jamana in kɔnɔ olu ka jugu ka tɛmɛ hali terroriste kan o bɛ jamana in kɔnɔ yan mais olu t'a dɔn k'u bɛ ka kojugu kɛ o juguya olu bɛ ka ko min kɛ jamanadenw na état m'o ta k'o ɲɛsin jamanadenw ma fɔlɔ mais ale t'a dɔn k'ale bɛ ka kojugu kɛ dɔrɔmɛ 20 ni mɔgɔ min ye kɛlɛ kɔ la min nana ka 50% fara a ka so loyer kan don luwansew bɛ o tulo b'a la o sotigi bɛ na a ma so changer a ma foyi yɛlɛma a ma wari foyi don a ka so la mais a bɛ na dɔrɔn a tɛna yɛlɛma yɛrɛ kɛ fɛnɛ yɛrɛ a tɛna dukɛnɛmala yɛlɛma a tɛna foyi yɛlɛma so kɔnɔ mais état bɛ fɛ ka mun fɔ an mago bɛ mun na anw ko k'an bɛ fɛ ka fɛn cɛ ɲumanw de sɔrɔ fɛn cɛ ɲumanw tɛ sɔrɔ abada ni k'i b'a sɔrɔ nka b'a la dɛ i tɛ dugu cɛ ɲuman ye i tɛ foyi cɛ ɲuman ye dugu kɔnɔ k'a bɛ fɛ dugu ka ɲa a ka avancer dugu ka développer f'a ka sɔrɔ taxe sara la kasi an tɛ mairie sara surtout impôt taxe sara ye anw ta n'a ye anw bɛ fɛ waati bɛɛ arrangement de ka k'a la k'a négocier négociation ye anw mago sa musalaka ye anw mago sa Mali la yan n'i y'a jamana caman b'anw ɲɛ an kɛrɛfɛ jamanaw b'an ɲɛ mun de don u ka taxe de don kasi ni m'u ka wari sara ni m'u ka taxe sara u tɛ kuma fɛ k'u bɛ t'i ka ji tigɛ u bɛ t'i ka courant tigɛ k'a sɔrɔ a ma sɔrɔ o fɛ dɛ a sɔrɔla fɛn wɛrɛw fɛ mais olu y'a yira ni mi t'i ka taxe sara u b'a b'i kun cogo cogo u b'a b'i kun ten mais anw ka jamana m'o mesure ta fɔlɔ mais n bɛ fɛ ka min f'i ɲɛna ko wɛrɛ bɛ jamana kɔnɔ min ka jugu ni nin ye siɲɛ 2,000 an ka ɲɛsin olu ma n'i ye dɔrɔmɛ 10 dɔrɔmɛ 20 dɔrɔmɛ 1 de bɛ ka tigɛ parce que n'i y'a lajɛ o de bɛ ka tigɛ a la mais min y'a to 10,000 ka na kɛ 20,000 ye don a ye mun yɛlɛma a bɛna mun d'i ma est ce que a bɛna fɛn dɔ de sɔrɔ ka d'i ma wa a bɛ taa yɛrɛ ta d'a ma wa alors bɛɛ la a tɛ taa ɲiyɔrɔ ta d'a ma parce que a y'a dɔ fara a ka fɛn kan mais al'o la a tɛ taa ɲiyɔrɔ ta d'a ma. Ayiwa Mohamed Bill mɔgɔ minnu diminen don nin ko in na kosɛbɛ u ko fɛn fila ne ye min mɛn kosɛbɛ a la mɔgɔ hakilimaw da dɛ minnu ye i n'a fɔ minnu bɛ fɛ ka ko a ka se ka sigi sen kan o ye k'a fɔ wari bɔli tɛ fɛn juguya olu bolo nka a bɛna na taa sira min fɛ ko danaya de tɛ yen o ye mɔgɔ dɔw ka kuma ye dɔw fana ko kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn de filɛ ko ɲɛmaaw yɛrɛ ka kɛ misali ye i n'a fɔ jamana tɔw la mɔgɔ bɛ k'u sɔn cogo min na k'u kuru yɛrɛ kan u ka ɲɛmaaw ka jɛ fɛn caman kɔ k'an fana ka ɲɛmaaw k'o ɲɔgɔnna kɛ e bɛ mun fɔ ka kɛ n'o waleya fila ye. D'abord i b'a ye k'a fɔ jamana kɔnɔla la n y'a f'i ɲɛna nous avons un sérieux problème de communication sinon comité de pilotage dɔ sigilen don wari musaka mun n'a bɛ don mɔgɔ 9 o mɔgɔ 9 ministère de transport b'a la énergie mɔgɔw b'a la o mɔgɔw b'a la finance mɔgɔw b'a kɔnɔna la olu caman b'a kɔnɔ mɔgɔ 9 musaka mun n'a bɛ don a yirala k'a fɔ wagati ni wagati sinon a bɛ article 6 kɔnɔna la san o san u bɛ rapport présenter président na président fana bɛ bɔ a b'a fɔ k'a daminɛ nin wagati ka taa bila nin wagati nin musaka de sɔrɔla o donna nin da fɛ nin fɛnɛ de sɔrɔla o donna nin da fɛ ko in tilennen don koyi ɲɛ bɛ nin fɛn in na fɛn jɛlen tɛ ka tɛmɛ a kan mais aw minnu ye kunnafoni dila lakikaw ye maa minnu bɛ aw yɛrɛ lamɛn kojugu problème nana poser yen fan de la parce que a ma occasion ma présenter kojugu on n'a pas pris le temps comme camarade bɔra k'a fɔ cogo min na pour mieux expliquer cette situation là o ye fɔlɔ ye ko n mago olu maliyɛnw b'a la dɔw de b'a la hali bi ko a bɛ taa don da mun fɛ f'a ka ɲɛfɔ u ɲɛna olu ma ɲinini kɛ k'a dɔn parce que kunfinya baara tɛw ko in labɛnna de k'a dilan ka ɲɛ mais il faut reconnaître que camarade bɔra k'a kuma fɔ hali ni ala bila Mali gestion na mɔgɔ dɔw bɛ sɔn k'a fɔ ko non k'olu ma jɛn n'a ye a ka gɛlɛn kojugu quoi a tɔ la de i bɛ baara in de kɛ
an yɛrɛ t'a dɔn kuma dɔw la mun ka ɲi an yɛrɛ ba kuma Mali in kɔnɔ mun ka ɲi an yɛrɛ ma kuma dɔw la maliyɛn dɔw t'a dɔn k'a fɔ ko o ye mun ye quoi a filanan ye mun ye o de ye k'a fɔ ko i bɔra ka a kuma fɔ ɲɛmaw yɛrɛ ka sara ka ca Kasim CNT bɛ yen présidence bɛ yen primature bɛ yen gouvernement jama ka ca n bɛ mun f'i ɲɛna dɔw bɛ fan dɔw fɛ olu ka mɔgɔ tɛ ka wari minɛ an bɛ ka wari ba minɛ a 1,150,000 fan jumɛn na CNT bon o de ye fili ye o CNT sara ne de b'a f'i ɲɛna plateau in kan n'i taara ɲini diɲɛ fan bɛɛ fɛ gosi cogo t'a la parce que n'u dɛsɛra ka bɔ ne tɛ baara kɛ CNT la dɛ mais ne y'a ɲini k'a ɲɛdɔn CNT sara salaire mun bɛ d'u ma o ye 80,000 de sara mun bɛ di CNT membre ma 80,000 de don ni plus ni moins les indemnités o bɛ se ka varier mais ni olu yɛrɛ makunna k'a ye k'a fɔ ko indemnité n'o o farala nin kan k'a sɔrɔ o tɛ wagati bɛɛ lajɛlen ou bien k'a fɔ o la ne b'i lajɔ parce que wagati dɔ la camarade Ben Adama Ben Jara Ben le cerveau ale ko ale ka musaka bɛ bɛn 1,500,000 ma k'a y'a di victime ma n'i ma fili o kɛra siɲɛ daba dɔ la wari ta ko fɔlɔ ou bien o kɔfɛ dɔ de bɔra la wa ou bien 1,100,000 ni fɛn in ye ale ka prime ni indemnité bɛɛ lajɛlen ni faralen ɲɔgɔn kan non o ye prime ni indemnité ni salaire mun bɛ d'i ma a bɛɛ lajɛlen faralen ɲɔgɔn kan maintenant 1,150,000 mais 1,150,000 la n y'a f'i ɲɛna n bɛ segin a kan n ye mun ɲini k'o ɲɛdɔn 80,000 de les membres du CNT u ka sara ye 80,000 maintenant indemnité minnu bɛ yen nɔ o ye session ko de u bɛ 3 mois kɛ par exemple session la sisan o tɛ session na 3 mois bɛ kɛ sɛgɛnnafiɲɛbɔ la ainsi de suite ani minnu bɛ yen nɔ n'o y'a sɔrɔla u bilara ka taa mission fɛnɛ la tuguni hors de mission ni fɛn ninnu olu wariw bɛ se ka fara ɲɔgɔn kan mais nin bɛɛ bɛ communication de nɔfɛ k'a sɔrɔ i dun mana Mali ta ka jateminɛ i b'a ye Burkina bɛ ninnu bɛ communiquer cogo min na Burkina CNT ɲɔgɔnna mun bɛ Burkina ani Mali ta ni ɲɔgɔn cɛla la i b'a dɔn différence mun ni ɲɔgɔn cɛ a tɛ tɛmɛ 40,000 kan o ka ca dɛ ayo n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna o tɛ wari denni ye ayi n bɛna fɛ ka mun f'i ɲɛna c'est pas pour faire ka défense kɛ quoi mais a bɛ maliyɛnw kun na ko Burkina k'u bɛ sara 15,000 ou 20,000 ayi dɛ o bɛ mun ɲɛ ayi a bɛ mɔgɔ dɔw kun na de k'a fɔ ko sara tɛ u ye quoi alors que olu dun ka fɛngɛ ye session ye diɲɛ don o don de depuis le 1er janvier ka taa bila fo 31 décembre la o wari bɛ di olu ma diɲɛ don o don u bɛ fara ɲɔgɔn kan k'o d'u ma kalo la u bɛ mun sɔrɔ c'est plus d'1 million u bɛ mun sɔrɔ yen nɔ donc c'est pour dire que nous avons ces problèmes de communication pour que ka se ka jamana kɔnɔdenw k'u hakili lamin cogo min na o ye fɔlɔ ye filanan ye jumɛn i tɛ Mali ministère département ministériel foyi ta Mali kɔnɔ ko mun ka budget binnen tɛ o département ministériel tɛ Mali kɔnɔ mun ka budget 100% k'a bɛ d'a ma il y a plus de 2-3 ans de cela an bɛɛ lajɛlen bɛ se ka recherche kɛ a kan pour que k'o ɲini k'o ɲɛdɔn administration territoriale bɛ mun binna ka bɔ ka budget la c'est plus de 25 milliards éducation ka budget mun binna ka bɔ la c'est plus de 29 milliards donc o n'a ɲɔgɔnna caman mais pour ka communication tɛ kɛ nin kan k'o bɔ yen nɔ tuguni présidence filɛ nin ani fɛngɛ CNT filɛ nin Kassim nous sommes dans une situation exceptionnelle au Mali n tɛ se ka n da don fɛn dɔ la k'a fɔ quoi nous sommes dans une situation exceptionnelle au Mali ne ɲininka Kassim nous avons des gens parmi au Mali ici an b'a a mɔgɔ ninnu wele cogo di minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ na fɛngɛ formateur minnu ni fɛn minnu bɛ na instructeur minnu bɛ na an fɛ yan nɔ olu instructeur minnu bɛ na an fɛ yan nɔ ne ka faamuya la jamana mara fɛnɛ ye fɛn dɔ de Mali budget la n'i y'a ta ka jateminɛ i tɛ linya la wari mun bɛ ta o la k'a fɔ ko ka instructeur minnu b'an fɛ yan nɔ ko k'u sara a la wariw bɛ bɔ yɔrɔ jumɛn jamana mara ye baara de ye quoi je suis pas au secret au sommet de l'État mais ni fɛn dɔ fɔra mɔgɔw ɲɛna fɛn dɔw kan ka faamu yen fan ninnu na nin ye nin ye nka an bɛ dɔ fara nin kan nin ye nin nka an bɛ dɔ fara nin kan mais o ta yɔrɔ n'i y'o fɔ sisan n'i ye san budget ta k'a lajɛ i b'a ye k'a fɔ jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ dɔ farala a ta kan c'est vrai que CNT ta dɔ fara mais o bɛ se ka ɲɛfɔ cogo di jamana min bɛ crise la mɔgɔw ka jate la
comme y'a fɔ ko kibaruya de tɛ ka di kibaruya dili sira fɛ mun bɛ se ka fɔ o yɔrɔ la mun bɛ se ka fɔ o yɔrɔ la Kasim Barkan tun b'an fɛ yan MINUSMA tun b'an fɛ yan G5 Sahel tun b'an fɛ yan olu bɛɛ lajɛlen tun faralen ɲɔgɔn kan u tun bɛ k'an dɛmɛ ka bɔ nin kɛlɛ in kɔnɔna la dɛmɛ tun tɛ dɛ u tun bɛ ka gɛlɛya sigi an da la Barkan ka budget Mali kɔnɔna la c'est près d'1 milliard par jour Mali de tun b'o di yan ayi olu yɛrɛ ka wari la MINUSMA ka budget Mali kɔnɔna la c'est près d'1 milliard par jour mais maintenant olu b'o baara mun kɛ Mali kɔnɔna la yan nɔ n'a fɔra an farala ɲɔgɔn kan ko k'olu gɛnni k'an ye olu nɔrɔlabila dɔ sɔrɔ k'an kan ka équipement militaire san k'an kan ka instructeurs ɲini minnu bɛ se k'an dege kɛlɛ kɛcogo la k'an kan ka carburant fɛnɛ bɛ yen nɔ dɛ taji fɛnɛ kan ka ɲini ka don kɛlɛkɛminɛn ka kɛ kɛlɛkɛminɛnw na pour que ka se ka kɛlɛ kɛ cogo min na kɛlɛkɛminɛnw fɛnɛ bɛ san kɛlɛkɛcɛw fɛnɛ ka sarako bɛ sen na n'olu taara u bɛ vide dɔ créer dɛ Kasim o vide in bɛ combler cogo di ne ka hakilina la dɛ ne ka fantan hakilina la n ka kodɔnbaliya hakilina la i kana ni budget ninnu ye ko dɔ farala ninnu kan dɛ mais et pourtant n'i ye saraw ta ka jateminɛ fɛn ma fara sara kan mɔgɔw k'o jateminɛ b'a ye dɔ farala budget kan mais pourtant fɛn ma fara saraw kan donc qu'est-ce qui se passe on a l'impression que différence minnu bɛ yen nɔ a différence bɛ ta pour que ka se ka kɛ ka vide dɔ de combler ayiwa ɲininkali kelen don ko kami kan ka ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ an ko gɛlɛya b'an kan an bɛ ka wari ɲini mɔgɔw fɛ se tɛ minnu ye an bɛ ka t'olu ka mugan tigɛ i n'a fɔ bɛɛ lajɛlen b'a fɔ cogo min nka an yɛrɛ bɛ dayimu kayimu na CNT b'a mɔgɔw b'u togoya la Bili ye dɔ ɲɛfɔ an ɲɛna ko la jamana ɲɛmɔgɔw minnu bɛ jɔyɔrɔbaw la jamanadenw bolo u bɛ ka min sɔrɔ o ka ca e yɛrɛ fana bɛ mun kalama a la komi anw tɛ fɛn caman ɲɛdɔn a ko la. d'accord o diyara an ye i ye min fɔ c'est-à-dire mɔgɔw bɛ ɲɔgɔn ɲininkala hali sisan wari in bɛna kɛ mun ye a bɛ don da jumɛn fɛ danayabaliya b'a kuma na danayabaliya b'a kuma la n yɛrɛ mɛ politiki mɔgɔ dɔ da k'a kuma ka taa jamanakuntigi ka baarakɛyɔrɔ la an bɛna tila ka Bili ɲininka o fana na mais ne bɛ fɛ ka min f'i ye Kasim wari min ma sɔrɔ fɔlɔ kɛcogo fo k'o bɛɛ fɔ k'o ban pewu ne t'a dɔn o bɛ kɛ cogo min na i t'a to wari ka sɔrɔ fɔlɔ a ka waati dɔ kɛ fɔlɔ k'a lajɛ a wari min sɔrɔla a y'o kɛ cogo jumɛn na mais e m'a dɔn wari in yɛrɛ bɛna sɔrɔ sira min fɛ wari in bɛna kɛ min ye wari yɛrɛ ma sɔrɔ fɔlɔ ni wari kuma cayara ka sɔrɔ wari ma sɔrɔ fɔlɔ an bɛ mun fɔ sisan c'est-à-dire mɔgɔ dɔw bɛɛ t'a faamu en réalité mɔgɔ dɔw bɛ yen an tɛ jigin olu la parce que en réalité u ma information yɛrɛ sɔrɔ fɔlɔ mais i b'a sɔrɔ bouche à oreille sigida la carré kɔnɔ ou bien sigida la gɛrɛn na dɔ de bɛ a fɔ a fɔ jugu la ou bien dɔ b'a fɔ a kunjugu kan o tigi t'a ɲɛɲini tuguni o bɛ bila jamana ɲɛmɔgɔw contre la k'a sɔrɔ ale yɛrɛ m'a ɲɛ bɛɛ sɔrɔ fɔlɔ mɔgɔw b'a fɔ waati dɔ la ko Kami b'a ɲɛmɔgɔ tɔn filɛ kuma in ye tiɲɛ ye n'i y'a ye kuma dɔw fana cayara bɔ ma kɛ k'a fɔ de a fɔra ko gouvernement k'a lajɛ u k'u ka sara lajɛ ka dɔ fana bɔ a la kuma in an hakili la ministre dɔ y'a jaabi o n'o ye ministre de la culture ye ministre de culture y'a fɔ a ka kuma dɔ kɔnɔna la a ko anw ka sara camanba de bɔra a la ne yɛrɛ de y'a mɛn a da a ko sara camanba de bɔra a la k'a bɛ fɛn caman y'an bolo bi k'an yɛrɛ halala wari de parce que k'an tun bɛ baara la ka kɔn an ka ministeriya ɲɛ k'an ka wari bɛ fɛn dɔw la olu bɛ wari lase an ma ka sɔrɔ an ka ministeriya tɛ k'aw kana fɛn bɛɛ y'an bolo k'a fɔ ko nin ye ministeriya avantage bɛ ministeriya sara de y'a to an ye nin fɛnw sɔrɔ k'an ye baara kɛ ka kɔn ministeriya ɲɛ o bɛ Mohamed ka kuma sɔn ji la kunnafoni tun kan ka di o wagati o sara tigɛ wagati o tun kan ka kɛ o waati o ma kɛ bon maintenant ni u y'a fɔ ko u bɛ fɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ mɔgɔ min bɛ fanga la bi u bɛ mara la bi olu fana k'a essayer ka dɔ b'u ka fɛnw na hali n'a sɔrɔ u y'a bɔ a la n'a ma bɔ a kalama sisan u k'a fɔ mɔgɔw ɲɛna u k'a ɲini u ka communiquer a kan en réalité c'est ça quoi parce que munna jamana bɛ yɔrɔ min na bi an bɛɛ b'a dɔn a bɛ degun kɔnɔ a bɛ degun min kɔnɔ a degun ka bon kojugu ne b'a fɔ ni mugan in kun kan ka kɛ Kasim ka kɔn bi ɲɛ bi t'a kɛ waati ye waati min na a kun ka di a tun kan ka kɛ ka kɔn bi ɲɛ a fɔra i ɲɛma la jamana tun ni bɛɛ kun jɛlen don ka jamana lajɛ k'a bɛ se ka dilan waati min na ni olu mɔgɔw n'an y'olu labila ou bien n'an y'a fɔ k'olu ka taa ka bɔ k'an yɛrɛ bɛ s'an kɔrɔ o depuis o don de u kun kan ka taxe in bila sen kan komi a ma ɲɛ ninnu taara n'a tun kɛra Kasim wɛrɛ bi nin kuma tun tɛ kɛ o a kun tɛ fɔ mais i b'a kalama mais n'i kun y'a fɔ waati fana kun fana n'a kuma don dɛ ayi i b'a dɔn ko min bɛ kuma in na bi o kun tɛ kɛ kuma in na bi i b'a dɔn maliyɛn filɛ nin ye an ka jama fanba an bɛ fɛn dɔ de lajɛ ka mɔgɔw gosi n'o ye quoi Kasim waati min na an bɛ Kidali récupérer ni tun ye fɛn fɛn fɔ a waati a bɛ bɛn maliyɛn ma o cɛ ye mais est ce que mɔgɔw tɛ ɲinɛ mɔgɔw bɛ ɲinɛ de o minnu y'an bɔ ko ba kelen de la c'est à dire u jɔra ni ko ba kelen de cɛ mais i b'a dɔn an t'a ye bi an bɛ fɛ k'a bɛɛ ye bi
c'est-à-dire jamana n'a fɔra ko an bɛ fɛ ka jamana bɔ nɔgɔ la ou bien an bɛ fɛ ka jamana lajɛ an bɛ se k'a dɛmɛ cogo jumɛn na e b'a dɔn tile kelen tɛ yɔrɔnin kelen tɛ waati kelen tɛ. mais e yɛrɛ bolo minnu ko k'u ma yafa dun. mun ko k'u ma yafa bɔ an tɛ jigin o la kosɛbɛ n y'o de fɔ n ko communication kɛ cogo de don sinon n'a furu y'a ɲɛ yɛrɛ yɛrɛ kan walahi u b'a fɔ k'u bɛ yafa deli kɛ u bɛ yafa deli ne yɛrɛ b'o kalama n b'a dɔn u bɛ yafa deli mais n'an ko k'an b'u fana bɛɛ jalaki k'a fɔ k'an bɛ dimiw kɔrɔ anw y'a faamu cogo min ko f'u ka faamuya ten bɛɛ n'i ka funu cogoya don parce que i ye kunnafoni sɔrɔ cogo min na a n'a ko cogoya a bɛ digi la mais et pourtant peut-être ni mɔgɔ sɔrɔla min y'a ɲɛf'i a ɲɛ bɛrɛbɛrɛ kan sinon wari in tɛ ka bɔ maliyɛn bɛɛ kun dɔw bɛ téléphone yɛrɛ t'u bolo yɛrɛ dɔw bɛ yen u tɛ crédit yɛrɛ ta yɛrɛ n'i y'u ye ka kuma téléphone na dɔ taara passe ma dɔ kuma na olu tɛ maliyɛn ye wa. mais ne e ko e bɛ dimi ka kuma sugu dɔw fɔ olu mun bɛ kɛrɛfɛ e ka avantage ka bon parce que e bɛ ka crédit ta fɛn bɛ ka tila ka transfert kɛ e bɛ ka tila ka nin bɛɛ kɛ olu m'o si sɔrɔ si t'olu bolo e fana ka fisa n'olu ye bi dɛ ne ye dɔ ye k'a fɔ ko u tun kan ka kɛ n'i ye transaction kelen kɛ ou bien n'i ye crédit ta k'o kelen kɛ tile kɔnɔ k'a ka da o tigɛ ko kelen ma ne ko n ko mais e b'o fɔ mun fɛ ko non k'ale wari min ci ou bien ale crédit ta a bɛ siɲɛ 10 bɔ n ko affaire de b'e bolo parce que o kɔrɔ ko e ka marché e ka yɔrɔ bɛ ka marché de n'i ka fɛn bɛ ka marché fɛnɛ k'i ka dɔɔni fɛnɛ bɔ a la fɛnɛ o ti kɛ kojugu ye koyi mais n'anw dan ye ko kelen tile kɔnɔ an ka crédit ta ko kelen an ka transfert ta kɛ ko kelen ye donc tigɛ ko kelen de bɛ kɛ anw kun mais e ka ko caya kama de a bɛ caya mais o kana digi la parce que munna i y'o affaire fɛnɛ sɔrɔ. fɔ Aluseni dɔw fana b'a fɔ k'olu fana bɛ yɔrɔw la courant tɛ yen ji tɛ yen sira tɛ yen dɔgɔtɔrɔso tɛ yen foyi tɛ yen mais olu bɛ ka fana bɛ ka wari don a la. an bɛna sigi ka wari in tacogo lajɛ wari tacogo ma fɔ sisan Mohamed fɛ wa a ko wari mɔgɔw bilala a kunna mun bɛna wari in kɔlɔsi wari in bɛna lajɛ de joli sɔrɔla o ka fɔ an ye a bɛna don mun na o fana ka fɔ an ye a wari sababu ye an sera ka nin avantage nin mais a lajɛ sisan Kasim bɛɛ kɔni b'a dɔn dɔ kɔni yɛlɛmana kuranko la yɛlɛma donna a la dɛ. ayi n'o kun tɛ a kun tɛ nɔgɔya ta dɛ. dɔw yɛrɛ ko dɔw y'ale dimi ne k'a ma n ko i ka kuranko n ko bi a fisayara a ko tiɲɛ yɛrɛ la ko mugamugabɔ ye k'a kun bɛ ka digi ale la ko mais k'a bɛnn'ale ma bari sabula ale bɛ ka kuran sɔrɔ bi ale ka denbaya nisɔndiyara u bɛ ka télé filɛ bi u ka wari min tun bɛ don connexion na ou bien u ka wari min tun bɛ don canal mɔgɔw bolo ou bien société wɛrɛw bolo k'u y'a ye k'a fɔ ko vraiment dɔ bɔra la parce que olu ma sɔn k'u ka wari ma fɛn bɔ a la parce que kurantigɛ bɛ sen na olu ma fɛn bɔ a la État yɛrɛ fana ma kuma olu fɛ sinon e bɛ 1000 sara e bɛ k'a lajɛ n'a sɔrɔ i tun bɛ k'a lajɛ kalo kelen peut-être semaine kelen don bi bɛ tile 10 i y'a fara ɲɔgɔn kan mais an ma dimi olu kɔ an ma taa société kama mais munna an ka wari min bɛ ka perdu o ka ca ni nin ye o. an ye 70 sara y'a yɛrɛ an tun t'o kalama. yɔrɔ o de kosɔn ko ni min ma sara maliyɛn na a tɛ dimi o la koyi mais n'i y'a sarala k'a bonya d'a ma maliyɛn fanba bɛ yen n'i y'a bonya k'a fɔ a ye ko karisa an bɛ fɛ ka nin kɛ n'ala ma ja kɛ e ka jalaki yɛrɛ bɛ sɔrɔ yen de or que e pourtant an kan ka ninnu fo parce que u y'a dayɛlɛ k'a bɛɛ ɲɛfɔ an ɲɛna yan'u k'an don ko la ou bien yan'u k'a fɔ k'u bɛ nin minɛ an na o kan ka o foli kan ka se an ka gouvernement ma parce que bari sabula dɔw tun bɛ se ka nin kɛ jamana wɛrɛ jamana la ne b'a dɔn Afrique centrale la a delila ka nin ɲɔgɔnna ta ni ala cɛ a m'a fɔ k'a jamanaden si ɲɛna u balila ka ye dɔrɔn dugu jɛra dɔrɔn ko nin daminɛna a ma sara mɔgɔ la mɔgɔ ma sigi a kuma kunna a ma fɔ k'a kɔn a ɲɛ fɛnɛ a bilala en application suko ni dugusɛjɛ cɛ n b'a jamana dɔn mɔgɔ tɛ se ka ban mɔgɔ a tɛ ku i la yɛrɛ cɛkɔrɔba min bɛ yen a san 40 ni kɔ de filɛ n'a faga la wa n'a ye décision ta foyi ti bɔ a la fɛnɛ an y'o ye mais anw ta ma kɛ ten donc an ka ninnu fo u y'a fɔ an ɲɛna hali n'a bɛ ka digi an na mais an k'an kɔnɔ an ka résultat in kɔnɔ an k'a lajɛ wari min bɛna don mun fɛ wari min bɛna kɛ sababu ye ka Mali bɔ nɔgɔ la ou bien ka jamana bɔ nɔgɔ la ni mun ye n'an y'o ye a bɛ bɛn an ma a bɛ fɔ an na mais f'an k'o fɛnɛ ye n'Ala sɔnna. Alfuseni Balo an y'i ka laseli faamuya an y'a ye k'a fɔ a ko bɛ ka taa sira caman fɛ tiɲɛ don bɛɛ lajɛlen y'a fɔ ko fɛn in ye sababuya fɛn sugu 3 ye dɔw bɛ yen olu ta ye olu m'a faamu dɔw bɛ yen a man d'u ye parce que mun bɛ fanga la nka dɔw fana wulilen don sisan u bɛ ka sɛbɛnni kɛ don o don ko jamana yɛrɛ ka dafiri yalama minnu fana bɛ k'a fɔ fana ko nin wagati in na wari in tun b'an ka mara jamanakuntigi fɛ ko sabula jamanakuntigi bɛ fɛn bɛɛ sanfɛ ale kan ka kɛ arbitre a ko la e hakilina ye mun ye o ko ninnu na. Bon mɔgɔ minnu b'o kuma fɔ Kasim moi je les renvoie toujours u ka taa texte ninnu ta ka kalan quoi wari in tɛ ka taa jamana mais parce que b'a fɔ ko trésor bɛ yen ko munna ko u bɛna taa banque ka taa non il y a un compte uniquement créé au niveau du trésor qui s'appelle Fonds de réalisation des infrastructures énergétiques, hydrauliques et transports. Donc on m'a texte kalan. On m'a texte de kalan. Manipulation de bas qu'on la mauvaise volonté de bas qu'on la quoi. Donc avec trésor de là. Avec continue d'aller nos trésors de là. Nani jamana waga ne ba de tate kele. Non no te kele. Continue d'aller nos trésors de là. Ça ka faut être que trésor. Voilà. Et puis continue jamana marabaga ere. Date commission in kola a ɲɛmɔgɔya bɛ ministre des finances de bolo o de bɛ suivi régler
fɛngɛ suivi régulier kala voilà o de bɛ jamana musaka ko ɲɛnabɔ donc ko a bɛ taa o tɛ tiɲɛ dɛ o kuma tɛ tiɲɛ mais a bɛ ka fɔ ko jamana kuntigi yɛrɛ de b'a ko kunna non c'est-à-dire il faut qu'on arrive à un moment donné mɔgɔninfin ni kuma fɔra k'an ka ko ɲɛɲini k'a ɲɛdɔn quoi a tɛ taa jamana kuntigi kun a tɛ yɛlɛn kuluba jamana musaka bɛ ko bɛ ɲɛnabɔ yɔrɔ min na ni o ye trésor public ye a bɛ taa yen de ɲa bɔra ka compte yɛrɛ tɔgɔ f'i ɲɛna a logelen wari bɛ taa yen wa jamana kuntigi yɛrɛ da tɛ a la tant que ni san kelen yɛrɛ ma dafa ko k'a fɔ ko commission mɔgɔ 9 n'o ɲɛmɔgɔya bɛ ministre des finances bolo n'olu ma taa rapport di ale ma donc o ye fɔlɔ ye mais maintenant il faut comprendre que k'a fɔ an bɛ dynamique mun kɔnɔ nous sommes dans la révolution et c'est beaucoup plus facile ka manipulation ni filiw don mɔgɔw ka kunkilenna kɔnɔna la cogo min na surtout que i b'a ye mɔgɔ dɔw tɛ occasion foyi jɛ n'u ma essayer k'a fɔ k'u bɛ c'est-à-dire ko u bɛ yɛlɛma don ko dɔ sababu y'olu bolo ka ko dɔ non fɛn bɛɛ de sababu y'olu bolo pour que ka fɛn dɔ tenter k'o kɛ jamana in kɔnɔ o tɛ marché o parce que ne ni kuma donna mɔgɔw kunna dɔrɔn k'a bɛ taa jamanakuntigi fɛ yen nɔ dɔrɔn mɔgɔw bɛ na fɛnɛ kunno nin fɛnɛ ko kuraya ko la tuguni ka sɔrɔ tiɲɛ tɛ donc camarade Balo bɔra ka kuma mun fɔ nin ko c'est vrai fɛn dɔw bɛ yen nɔ orange na kuma kɛmɛ de tun tɛ yan hakili la 1000 na o ma sara mɔgɔ la o ka bɔ 100 la ka na 70 la ka tila ka na 30 la 40 na na 30 la ka na dɔrɔmɛ 20 na ka na ko dɔrɔmɛ 10 la o ma sara mɔgɔ la o mais et pourtant n'a fɔra ko an ka na ko ka na kɛ dɔrɔmɛ 10 in ko ou bien dɔrɔmɛ 20 in ka bɔ sisan nɔ ka di an ko hali n'a tun fɔra ko dɔrɔmɛ 2 e tun bɛ mɔgɔ dɔw sɔrɔ bɛ dɔw wɛrɛ fɔ Mali in kɔnɔna la et nous qui parlons de la révolution an ka hakilina ye mun ye aucun sacrifice n'est de trop pour la patrie Kassim anw ko k'an bɛ wulikajɔ min na bi Kassim walahi ala an tɛ ka nin kɛ i b'a fɔ komi an yɛrɛbakun quoi an b'a dɔn sini ma sinikɛnɛ ma den minnu ani mɔden minnu bɛ na génération future minnu bɛ na olu ka sɔn k'a fɔ ko aw ko bɛnbakɛw sɔnna k'u sacrifier pour que olu bɛ lafiya bi parce que aucune grande nation Kassim dans ce monde là moi je viens du Venezuela de Cuba de Brésil Turquie aucune grande nation dans ce monde là à un moment donné de son histoire si une génération ne s'était pas sacrifiée pour le bonheur des générations futures wagati dɔw la dɔw de sɔnna k'u ni di k'u ka ɲɛnamaya yɛrɛ di jamana kumabɔli kama pour que minnu bɛ bɔ olu la olu ka se ka lafiya an ɲɛ b'a la k'a fɔ ko minnu lafiyalen don bi vous pensez que ko c'est tombé du ciel là a ma bɔ sanfɛ ka cun dɛ mɔgɔw de ye baara kɛ mɔgɔw de ye baara kɛ ka sɔn muɲu ma ka sɔn muɲu ni tɔɔrɔ fasugu bɛɛ ni saya fasugu bɛɛ lajɛlen ma pour que bi an bɛ k'an bolo ɲɛsin olu ma k'olu sɔnna misali tɛ Burkina yan n ko fɛn fitinin a bɛ fɔ non Burkina c'est vrai hali u tɛ an ka contexte ta ka jateminɛ k'a ye k'a fɔ le Mali était occupé à plus de 70%. Il y avait tous les groupes terroristes au Mali ici, avec toutes ces forces nocturnes impérialistes au Mali ici, comparativement au Burkina, au gɛlɛyaba tun tɛ yen nɔ. Mais an bɛ comparaison kɛ a Burkina ye kɛlɛkɛminɛn san Burkina bɛ ka nin kɛ tan Burkina bɛ ka nin kɛ tan mais et pourtant Burkinabɛw sɔnna ka sacrifice mun kɛ n'a fɔra k'an k'o kɛ an b'a fɔ k'an t'o kɛ. Donc Malien a fanba la a dɔw ta kɛlɛ ye mun ye dɛ fanga tarakira ne la fanga tɛ ne nagakɔrɔla la ne ka mɔgɔ tɛ fanga in na an bɛ mun de kɛ sisan nɔ an bɛ wuli ka jɔ de kɛ pour que ka dankari kɛ fanga la ala k'an kisi an dun kan ka bila an kunna k'a fɔ ala ka kɔlɔlɔ 17 don an na cɛ ko ne ni fanga tɛ civil tɛ sigi fo ka dugukolo meleke ayi ne ni fanga tɛ sɔrɔsi de don toujours wa ne b'a fɔ militaires ɲɛna k'a fɔ Asimi Goïta Mali militaire bɛɛ lajɛlen ɲɛna u ka yafa ma quoi a bɛ ni ala cɛ ni saraka y'u bila k'an ka fanga in k'a ta ka taa di politiki mɔgɔw ma civil ma walahi ala an m'a yafa u ye quoi temps zéro opportunité kana di maa si den kelen de ma k'a fɔ ko an kɛlen don ka dynamique mun déclencher jamana kumabɔli ko kɛlɛ la Kassim walahi mɔgɔ tɛ tolérer ne bɔra Venezuela k'i b'a kalama Venezuela Maduro n'a ka fɛngɛ concurrent américain tun bɛ ka élection na américain tun ko Maduro ma passé
k'u b'a essayer ka fanga élection yɛlɛma k'a di parce que américain ka mɔgɔ dɔ bɛ k'u bɛ fanga d'a ma vénézuéliens de bɔra ka dugu minɛ i b'a fɔ ko mun kɛra turki dugu fan bɛɛ lajɛlen minɛ ka américain contester wa minnu bɛ yen nɔ fana ninnu tun bɛ k'a fɔ k'u bɛ jamana yɛrɛ buruja Kasim n'a bɛ lakale da wɛrɛ de la e tɛ ye o parce que olu tɛ kulonkɛ jamana ko la quoi a dɔ la olu tɛ sun u tɛ seli mais olu ko jamana kanu ko fɛn fila t'a kɔfɛ k'i n'i sara k'i bɛ don arijinɛ la et pourtant a fanba la u tɛ sun u tɛ seli b'i yɛrɛ ɲininka est-ce que u bɛ ala dɔn mais u ka jamana kanu ko kama ni u ka jamana buruja o yɛrɛ de bɛ t'i kama k'i kunkolo don bɔrɔ kɔnɔ k'i faga olu fɛ yen nɔ olu tɛ kulonkɛ o la koyi mais anw fɛ yan nɔ c'est vrai an ka tabiyaw tɛ kelen mais olu b'u yɛrɛ africain la parce que olu ko maliyɛnw de taara yen nɔ découverte kɛ mais anw fɛ yan nɔ anw kɛlen don ka diinɛ an ka taabolo bɛɛ lajɛlen ni fanga bɛɛ kɛ kelen ni mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ni o bɛ diinɛ kunda ni jama dɔɔnin bɛ o nɔfɛ o ko mun ka d'a ye o b'o fɔ ni mun bɛ yen nɔ ni o ye association bɛ parti politique ɲɛmɔgɔ ye mɔgɔ ta mɔgɔ mugan mana kɛ o kɔ sisan nɔ o b'i disi da fanga la ni mɔgɔ mun bɛ taabolo wɛrɛ fana la ainsi de suite il faut k'an ka bɔ o de kɔnɔla la Kasim. Ayiwa o b'a to n bɛna Alfuseni ale fan fɛ sabula an b'a dɔn k'a fɔ min ye baabu in ye a kuma ka ca sifinnakaw dun de fana bɛ yen olu caman fana bɛ yen bi u bɛ k'a jira k'a fɔ ko wari in kɔni olu bɛ wuli k'u wuli ka jɔ kɛ yaasa ka se ka taa sira la sariya talen ka ban est-ce que o kan ka yamaruya tuguni. Kasim c'est à dire an kan ka Ala fo k'Ala barikada halisa ko ba m'an ka jamana in sɔrɔ halisa fɔlɔ. Nin bɛɛ kɔfɛ c'est à dire n'a tun kɛra ko ni fanga in de tilala ka anw denmisɛnw anw jeunes fara ɲɔgɔn kan diyagoya ka ka jamana kuma bɔ k'a sɔrɔ hali an ma kɛlɛ degi an ma kɛlɛ kalan ko parce que ka jamana attaquer ka taa an bila front na Kasim an tun tɛ mɔgɔ kuma fɔ bi koyi don dɔ tun kɛra an kun t'a dɔn k'a fɔ est ce que cɛw bɛ sɔrɔ Mali la ou bien mɔgɔw bɛna fara ɲɔgɔn kan k'a essayer ka fɛn min bɛ ka na jamana in kɛlɛ k'a kunbɛn an kun sigara o bɛɛ kun sigara mais jaaja dusu bɛ an na an ka mɔgɔw engagélen don u bɛ se n'i y'a opportunité d'u ma n'i ye a baarakɛminɛnw d'u ma jaaw bɛ Mali la Kasim n'i y'a mɛn an bɛ mɔgɔ ka kuma fɔ bi jamana ka kuma de jamana de bɛ yen sinon anw de kun kan ka fara ɲɔgɔn kan ka taa an bila front na waati jan tɛmɛna n'an b'a ye histoire la ni silamɛya don mɔgɔ 300 wulila k'u ka yɔrɔ défend u y'a sɔrɔ mais u m'a kɛ ni wari gansan ye dɛ u niw engagement mais waati dɔ tun kɛra silamɛya yɛrɛ ka se nin niveau ma a ka nin fanga in sɔrɔ bi n k'a tun bɛ f'i ye de ko wari min b'i bolo k'i k'a tilankɛ di diinɛ ma i k'a di pour que silamɛw ka taa kɛlɛkɛminɛnw san u ka taa fɛnw san mais est ce que o fɔra anw yɛrɛ k'an ka wari tilankɛ di pour que ka se ka jamana in bɔ bolo la o fɔra anw ɲɛna wa mais o dun fɔra ka tɛmɛ olu mɔgɔw jɔra o don n'u tun ma jɔ o don an bɛ diinɛ min kan bi kun t'a sɔrɔ donc k'a f'i ye jamana ko la mugan kun ka dɔgɔ a la mais fɔcogo dɔrɔn de don. mais est ce que jo tɛ mɔgɔw fɛ fana minnu fana ko k'u ma jɛn n'a ye k'a sababuya kɛ. ni o de fɔ n k'an tɛ jigin u la parce que o bɛɛ ye halisa u m'a faamu n'u y'a faamuya mugan tɛ dɛ u bɛ sɔn k'a fɔ ko an ka taa lajɛ min bilankɔrɔ min b'an bolo an b'a ta k'a di faso kama min bɛ ka tigɛ o tɛ dɛ bilankɔrɔ min b'an bolo parce que n'i y'a mɛn e b'a fɔ ko nin bɛ tigɛ i ka wari nin tɛ tigɛ i ka wari la halisa mugu tɛ ka ci i ka du kɔnɔ de halisa mugu kan ma se dugu kɔnɔ de wa fɛn min bɛna don an ni mugukan ni fɛn bɛɛ cɛ k'a to nin terroriste jugu minnu bɛ sen na ani ko minnu labɛnnen don janfa min labɛnna jamana in kama walayi barika de bɛ jamana in na sinon an tun bɛ to a la c'est à dire terroriste dɔrɔn tɛ djihadiste a sugu bɛɛ dɔn a qualité bɛɛ ɲagamina ɲɔgɔn na ka mɔgɔ sugu bɛɛ cɛ jamana fɛn bɛɛ cɛ ka proposition k'u ye a y'a jija a ka jamana in déstabiliser n'a y'a déstabiliser an bɛ nin k'aw ye an bɛ nin k'aw ye c'est à dire olu tɛ foyi lajɛ u tɛ réfléchir u tɛ kɔfɛ lajɛ u tɛ foyi lajɛ tuguni mais ala y'a kɛ anw sɔnna waati dɔ kɔnɔ ka da an ka sɔrɔsiw la ka da an ka cɛdenw na wulikajɔ fana kɔfɛ ni minɛnw sɔrɔla ja minɛnko de tun b'anw na Kasim n'i y'a ye o minɛnw fana bɛ ka sɔrɔ bi halisa minɛn tilankɛ ma san fɔlɔ a wari bɛna bɔ min ani jamana kɔkan jamana minnu an n'olu kun ka di olu ko k'an ka sɔn olu ta ma u bɛ wari d'an ma hali sisan transition filɛ hali sisan n'u sɔnna ninnu ta ma sisan Kasim nin wariko bɛɛ bɛ dabila mais est ce que o ka ɲi an ma wa o ma ɲi an ma o mais a fɔra de an ka sɔn an yɛrɛ dama an ka sɔn ka an bolo bila an kun o la n'o kɛra jamana bɛ k'an ta ye an ka hakilina bɛ sɔrɔ jamana kɔnɔ an bɛ fɛ jamana ka sira min ta a b'o sira ta Kasim o tɛ kɛ fu dɛ ka kɛ fu ayi an ka sigi ka ko tɛ kɛ fu wa jamana ɲɛmɔgɔ y'a fɔ a son excellence a y'a fɔ an ye a ko k'an bɛna sira min ta ko seginkɔ t'a la dɛ wa ko bɛɛ b'a sira la fɛn bɛɛ bɛ sira in kan nin de y'a fɛn dɔ ye o ye 20 ni dɔrɔmɛ 10 ye ani dɔrɔmɛ 2 min bɛ ka bɔ an kun
nin y'a dɔ ye nin b'a sira in fɛnɛ kan wa an ka jɛn n'a ye fɛnɛ k'a fɔ ko don n'a nataw la a bɛ fɔ ko nin waati mɔgɔw sɔnna ka sacrifice dɔ kɛ i n'a fɔ n ka cɛ y'a fɔ cogo min na ka sacrifice dɔ kɛ pour que jamana in bɛ yɔrɔ min na bi a ye nin sɔrɔ wa a b'a sɔrɔ fɛnɛ wa anw b'a dɔn fɛnɛ Mali bɛ sira min kan tant que ninnu ma nin sira bila walahi an bɛ ka min ɲini jamana in kɔnɔ don n'a nataw la mɔgɔw bɛ ɲɛbɔ an fɛ u bɛ visa ɲini ka na an ka jamana kɔnɔ. Ayiwa c'est sûr. an b'a fɔ an filɛbagaw n'an lamɛnbagaw ɲɛna sa ko u bɛ jani ale sanfɛ maa caman bɛ ka message bila ka na kuma tɛ maliyɛn minnu bɛ kɔ kan caman k'u sɔgɔlen don baabu in na nka u bɛ fɛ ka fɛn dɔ faamuya se tɛ minnu ye bi mɔgɔ minnu bɛ yen ni wari t'u bolo n'olu ka wari bɛ ka taga nin na dɔw fana bɛ tiɲɛ yɛrɛ la dɔw waati ka gɛlɛn u fana ma dɛ olu fana bɛ nin wari sɔrɔ anw n'anw ɲɔgɔnna minnu bɛ bamakɔ an bɛ minnu ci olu ma olu fana ka tɔrɔmɔɲɔni fana ka taa nin cogo la u caman fana b'a la k'u ma jɛ dɛ. Oui, a bɛ faamu k'a fɔ a bɛ faamu mais i b'a ye k'a fɔ n y'a f'i ɲɛna n ko aucun sacrifice n'est de trop pour la patrie quoi. Diyagoya n'i bɛ dilanni kɛ quoi tuma dɔ la dɔw bɛ yen nɔ olu an bɛɛ lajɛlen bɛ ka tɔɔrɔ sɔrɔ a kɔnɔna la bi Kasim. I b'a dɔn fɛn in yɛrɛ nana kɛ sababu ye a bɛ ka éducation fasugu dɔ di ne ma quoi. Ce n'est pas comme ça k'a fɔ ko wagati ni wagati k'i bɛ t'i yɛrɛ di crédit ta ba ninnu ni forfait tiɲɛba ninnu na quoi. Sinon hali ne sigilen don ne bɛ n ka forfait ne b'a déconnecté. A nana o don ne la quoi. Non ne bɛ n ka forfait hali minute 5 ne b'a déconnecté sisan nɔ. Donc i b'a faga yɛrɛ non n b'a faga parce que n b'a dɔn mun bɛ yen nɔ quoi n'i b'a ta kɔni i b'a fɛn kɛ quoi ou bien crédit ciliba ni fɛn ninnu non a nana o fɛn ninnu don mɔgɔw kunna maintenant n bɛ fɛ ka mun f'i ɲɛna minnu bɛ wuli ka jɔ la ko dɔrɔmɛ kelen ko u ka dɔrɔmɛ kelen tɛ don a da fɛ ko mouvement ni fɛn ninnu an yɛrɛ camaradew de don n kɔrɔw fana b'u la quoi n bɛ mun f'u ɲɛna Kasim ni fanga ni bɛ ka fanga tɛ kelen dɛ. K'a fɔ ko i bɛ taa mouvement opportuniste dɔ de créer kɛrɛfɛ ko k'a fɔ k'i bɛna opposition de créer mais n kɔni min f'i ɲɛna o tɛ tɛmɛ nin fanga in na dɛ parce que i bɛ ka tile ni bɛ ATT tile qu'est-ce qui s'est passé ni hakilina dɔ nana n'a ka ɲi jamana kɔnɔdenw yɛrɛ ma o tuma anw de wele sisan nɔ k'anw bila sisan nɔ kuma si dɔnbali fɔ ninnu na k'anw wele k'an fara ɲɔgɔn kan sisan nɔ ka taa gabakurun bon na ka essayer k'an m'an opposer fanga la fanga bɛ siran sisan a b'u wele ka na ne ko a ye na an ka jɛ ka kuma dɛ aw ta bɛ aw tɛ wele yan anw tɛ wele dɛ anw bɛ tugu Maliko la n'i sara i sujugu de bɛ taa lahara n ka ye nin bɛɛ de faamu k'an sen bɔ a ko ninnu na donc olu de bɛ wele k'a fɔ ko bon ko a ko in bɛ cogo di an b'a kɛ tan an b'a kɛ tan mouvement joli joli de bɛ créer Mali kɔnɔ n'a tilara ka laban déception na c'est parce que au début aw b'a kɛlɛ ta ni hakilina mun ni fanga bɛ mɔgɔ kelen mɔgɔ fila wele ka na dɔrɔn ja olu ka propre agenda b'u bolo ko bɛ ban quoi donc aw tɔw t'o kalama ayi fo ka diɲɛ wuli aw bɛ bɔ mun kalama o y'a sɔrɔ olu tɔw kɔni olu taara ɲɛfɛ ka ban quoi mais c'est pour vous dire que an bɛ wagati min kɔnɔna la an bɛ mun fɔ an ka jamana marabagaw ye joli tɛ suma nɛn kan walahi joli tɛ suma nɛn kan parce que anw mɛnna nin transition soutenue na avec beaucoup de passif fɛngɛ ni nɔgɔya ye kojugu quoi mais an bɛna proposition dɔ kɛ an ka transition ye quoi an bɛ dynamique mun kɔnɔna la anw b'a dɔn Kasim ni Faransi bolo dara anw kan tuguni an ka ɲɛnamaya banna Mali in kɔnɔ walahi ala kana kɛ ni Faransi bolo dara Faransi n'a dɛmɛbaga jugu n'u bolo dara Mali kan an bɛɛ lajɛlen bɛ tunga mina ta o kama an bɛ mun fɔ an ka jamana marabagaw ye mɔgɔ o mɔgɔ bɛ yen nɔ kun kelenna mun b'an bolo k'u bɛ fɛ ka bana minin dɔ la u ka kɛlɛkɛminɛn d'u ma u k'u bila ka taa front na i bɛ ka mun k'a fɛ yen i bɛ fɛ yen nɔ k'a fɔ ko opposition ba in nɔgɔyara yan k'a kɛra Burkina i b'a fɔ ko parti politique tɛ yen i b'a fɔ ko opposition tɛ yen diɲɛ kɔnɔ parce que i kɛra denmisɛnnin i kɛra maakɔrɔba ye kun kelenna mun talen don u fɛ k'u ka jamana kunbabɔli kɛlɛ la ne nana k'e bɛ bana minin don o la dɔrɔn hali n'i kɛra journaliste Kasim a bɛ marifa d'i ma i bɛ taa front na n'i nan'o la dun ayi n'i nana i bɛ maa da don k'u bɛ na de u b'a fɔ ko non k'olu tun b'a faamu ko tiɲɛ ka di ala ye ko i bɛ baara mun na ko nin de sira yɛrɛ yɛrɛ ye u yɛrɛ de b'o fɔ u ka journaliste dɔ bɛ yen nɔ cɛkɔrɔba don a bilara ka taa front na a bilalen ka taa front na a seginna ka na a yɛrɛ tilara ka journaliste wele ko i bɛ sira mun kan ko nin de sira yɛrɛ yɛrɛ ko nin de ye jamana kunbabɔli sira k'olu tun b'a faamu de yan'a ka taa dun
yana ka taa kɔlɔkɔlɔ burujali la ko sɔrɔsi ni fanga man kan ko kan ka taa fɔrɔ nin kɔnɔ o dabɔra sɔrɔsikɛ dabɔra fɔrɔ nin kama comme si nin de tɛ sɔrɔsikɛ la quoi a ye diɲɛ bɛɛ b'a kalama i yɛrɛ b'a cɛkɔrɔba in dɔn a ye diɲɛ burujali depuis transition nana Burkina burujali tɛ burujali a ma mun kɛ kuma o kuma ni occasion dɔ présentera a b'i profiter k'a bɛ déstabilisation créer i bɛ ko k'aw ɲɛ b'a la dɛ a ye marifa di nin ma nin ka taa ko nɛnɛ kana ban u y'a bila ka taa 1 mois 2 mois de formation a taara 6e mois a seginna ka na a yɛrɛ journaliste wele k'a f'u ɲɛna ko tiɲɛ ka di ala ye ko i bɛ n'a nɔfɛ jɛkulu k'u bɛ jamana kumabɔli kɛlɛ mun na ko nin de sira yɛrɛ yɛrɛ o hukumu kama an bɛ a ɲɛfɔ Asimi ɲɛna hali ne don mun na ne da nana don transition la gosili la transition tɛ dɛ parce que Mali kɛlen don ka kungilenna mun ta k'o la gosili kɛ bilahi ala n'u m'a minɛ ka marifa di yan ka taa fɔrɔ na ma yafa u ma o kɛlen de don koyi yana an ka se o ma an bɛna na Alfuseni fan fɛ Alfuseni est ce que bi denmisɛnninw jɔyɔrɔ bɛ nin ko in na ka se ka communication kɛ ka se ka bilasirali kɛ mɔgɔw ka se ka sɔn wari in ko ma ani ka se ka dɔ fara faso kanu kan hali bi est ce que denmisɛnninw jɔyɔrɔ b'a la denmisɛnninw jɔyɔrɔba de b'a la c'est à dire président de la k'a fɔ an ɲɛna ko n'olu échouera n'ale échouera o b'a yira denmisɛnnin bɛɛ de échouera c'est à dire mɔgɔw ma kuma in faamu hali sisan an k'a faamu quoi c'est à dire anw kɛra yɛlɛyɛlɛnna ye kojugu an kɛra i b'a fɔ ko torchon a ka ca siɲɛ caman caman na mɔgɔw nɔfɛ ko yan k'o to yen ten sa an ka ɲɛsin an yɛrɛ ma dɔ kɛra o parce que anw ye sifinnaka ye bi mais est ce que anw yɛrɛ b'a dɔn anw kan ka waleya min bila sen kan yala est ce que mɔgɔw jigi b'an kan wa an jigi t'an yɛrɛ kan surtout mɔgɔw k'u jigi d'an kan il faut k'an ka dɔn de ko mɔgɔw jigi b'an kan an yɛrɛ k'an jigi d'an yɛrɛ kan fɔlɔ o la n'o kɛra an kan ka min kɛ an b'o dɔn anw kan ka fɛn dɔ de labɛn sisan c'est à dire a tɛ komi i n'a fɔ waati bɛɛ fo jamana ɲɛmɔgɔ k'i wele ka wari de d'i ma i ka sɔrɔ ka communication kɛ non il faut k'an ka bɔ o kɔnɔ de mais ne ni sanfɛmɔgɔ tɛ ɲɔgɔn bolo est ce que ni ye nin kɛ sanfɛmɔgɔ bɛna bɔ a kalama an ka bɔ o kɔnɔ an ka faso ko kɛ an ka kɛ jamana ko ye i ye min fɔ jɔyɔrɔ ko i n'a fɔ denmisɛnninw bɛ se ka mun kɛ nin waati la u bɛ se ka communication jumɛn passer an bɛna a daminɛ ni n ko k'an bɛna a daminɛla ka ban dɛ mais mɔgɔw bɛna bɔ a kalama hali bi wulada in na an tun bɛ réunion nin kan bi wulada in na communiste sifinnaka bɛɛ ye ɲɔgɔn sɔrɔ ne ka yɔrɔ la bi an tun bɛ nin kuma la bi anw jɔyɔrɔ ye mun ye est ce que an bɛna an sigi ta k'an bolo fila d'an sen kan est ce que an bɛna to ko gouvernement dɔrɔn de k'a yɛrɛ défend non an k'an ka jamana défend an b'a défend cogo jumɛn na explication ka di mɔgɔw ma an kana fɔ ko nin m'a faamuya nin ye nin fɔ nin ye nin kasi kɛ non maliyɛn ɲuman tɛ non an kana mɔgɔ bɛɛ a bɛɛ tɛ saboter n'an ye dɔw yɛrɛ saboter au lieu de an k'o récupérer an b'o perdre de mais peut être hakili ma y'a la n'an y'a fɔ a ye a k'a faamuya peut être a bɛ se ka kɛ ale yɛrɛ tun ma min faamuya a b'a faamuya a bɛ se ka segin a kɔ n'a seginna kɔ a bɛ fara anw de kan n'a farala anw kan ale yɛrɛ n'a fɔ a ka kuma dɔ kɔnɔna la ne tun m'a dɔn ko wariko in tun bɛ tan a tun bɛ ka digi ne la mais n y'a faamuya a man ka digi n na tuguni bari sabula an bɛna an sigi k'a jaabi kɔnɔ est ce que a bɛna yɛlɛma don jamana in na wa yala a bɛna mun ni mun ɲɛ anw ka jamana ye n'i y'o dɔn dɔrɔn peut être e bɛ kɛ communicateur yɛrɛ a ma se i ka kɛ journaliste k'o ɲɛfɔ koyi i b'o ɲɛfɔ ka sɔrɔ i ma don studio kɔnɔ i ma don yɔrɔ si mais il faut que anw de k'o ca k'an yɛrɛ ma k'a sɔrɔ an ma bila la a ma fɔ an ye wari ma proposer an ye mais n'an ko fo jamana ɲɛmɔgɔ yɛrɛ de ka anw wele k'an bila o baara la tu sais Kasi bɛna fɛn dɔ f'i ɲɛna bi jamana in kɔnɔ mɔgɔw bɛ transition fɛ mɔgɔw bɛ jamana ɲɛmɔgɔw fɛ bi mais soutien t'u bolo soutien b'u jɛ an ka hakili t'o la quoi caman b'a fɔ caman ye opportunité de ye quoi an ka fara ɲɔgɔn kan an ka fɔ ko soutenu bɛ yen dɛ c'est à dire an ka fara ɲɔgɔn kan an ka mankan bɔ a ka fɔ ko bon vraiment mun nɔfɛ an y'u dɔw ye o ko parti créé la fɛn caman créé la pour que tout simplement a ka dɔn k'a fɔ k'olu bɛ yen u bɛ ka transition dɛmɛ mais est ce que réellement u bɛ ka dɛmɛ kɛ yan u tɛ ka dɛmɛ kɛ o mais mankan kɔni bɛ ci wɔyɔ bɛ ci jama bɛ bɔ mais transition mago bɛ min na est ce que u bɛ ka o kɛ yan o de bɛ k'an jɛ bi il faut que o de ka dɔn yala n'i ko k'i bɛ mɔgɔ dɛmɛ i b'a dɛmɛ cogo jumɛn na dɛmɛ tɛ parce que i bɛ jama labɔ non dɛmɛ ye mun ye peut être ale ma se yɔrɔ dɔ la i ka se yen ale ma min fɔ e ka se k'o fɔ ale ma to min ka dilan e ka se k'o dilan o de ye dɛmɛ yɛrɛ yɛrɛ mais est ce que anw bɛ k'an jɔ o jɔyɔrɔ la donc n b'a ɲini sifinnakaw fɛ jamana b'anw bolo mɔgɔw b'u jigi da an kan mais an k'an jigi da an yɛrɛ kan fɔlɔ n'an y'an jigi da an yɛrɛ kan k'a fɔ ko anw bɛ se ka nin dilan ou bien an bɛ se ka nin communication kɛ k'a sɔrɔ anw ma sara ɲini an ma wari ɲini mɔgɔ si fɛ an b'a fɔ ko fo k'an bila nin droit kɔnɔ fɔlɔ ni a ɲɛna a bɛ ɲɛ anw de ye n'a tiɲɛna a bɛ tiɲɛ anw de fɔlɔ fana ye dɛ ayiwa Mohamed commission in comité de pilotage in kuma ka ca kosɛbɛ parce que mɔgɔ caman yɛrɛ bolo ko
nin bɛna kɛ baarakɛbolo jɛkulu wɛrɛ fana sigitɔ ye tuguni k'a sɔrɔ faso yɛrɛ ka cakɛda jɛkulu bɛ yen trésor bɛ yen jamana musaka kan ka ɲɛnabɔ yɔrɔ min na olu bɛ yen ninnu fana bɛna fara ka tuguni ka musaka wɛrɛ sara olu ye tuguni a ko bɛ cogo di Kassim an tɛra foyi ye o maa tɛ mɔgɔw lamɛn de komi ni ko bɛ ka kɛ don o don a bɛ ca o ma o i b'a sɔrɔ a ye bɛ mɔgɔw lamɛn mais ne tɛ o kuma ninnu ne tɛ don olu fana ninnu kɔnɔna la voilà parce que fo k'o k'a dɔn kama a bɛ fɔ cogo min jɛkulu kura wɛrɛ sigitɔ ye ka fara an ka jamana marabolo cakɛ jɛkuluw kan musaka wɛrɛ bɛna sara u ye u fana bɛna bila hɛrɛ wɛrɛ kɔnɔna de la tuguni bon sariya dun de b'a ko fana dan tigɛ sariya ko cogo di a ko la non sariya c'est-à-dire nous sommes dans une situation exceptionnelle hali ni tun y'a bila i m'a ye dɔ y'a f'i ɲɛna ko musaka in bɛna taa Asimi présidence la k'Asimi fɛ k'a man ka kɛ o kuma tɛ tiɲɛ wa hali ni tun ye musaka in bila ka taa commission tun ma créer a la k'a bila ka taa directement trésor la u bɛna fɔ ko o tuma jɔn ni jɔn de kɛlen don ka a kɔlɔsi a y'o fana fɔ an ɲɛna parce que u bɛna taa fɛɛrɛ fiɲɛ sɔrɔ k'o fɔ trésor fana la mɔgɔw ka wariw bɛ yen a tɛ sara trésor la trésor donna ta pour que i ka se k'i ka wari sɔrɔ il faut i ka nin kɛ tan i ka nin kɛ tan o kuma fana bɛ taa fɔ tuguni mais maintenant que commission spéciale de sigira nin musakako in kama mɔgɔ 9 wari mun n'a bɛ sɔrɔ k'a fɛsɛ fɛnɛ tuguni k'a dɔn k'a bɛɛ lajɛlen maliyɛnw mago bɛ mun na k'o fɔ maliyɛnw ɲɛna o commission in fɛnɛ o fɛnɛ sigilen man ka kɛ problème ye dɛ Kassim parce que ne ma mun a dɔ la ala c'est-à-dire mɔgɔ kana baara kɛ Mali kɔnɔ bilen parce que n'i yɛrɛ ye baara kɛ Mali kɔnɔ sisan nɔ i bɛ ɲininka k'i ye sarala joli donc alors que an dun bɛ situation min kɔnɔna la nous savons très bien que est-ce que tɔ in sariya sɛbɛn dɔ t'a fɔ ko minnu bɛ ka nin baara kɛ k'u bɛ u ka sara min bɛ d'u ma ka ministère la k'o de n'u bɔra ministère k'u to ministère la u bɛ c'est-à-dire sarakura t'u ye quoi par exemple ministère de l'économie et des finances maa minnu bɛ bɔ yen ka na c'est comme sanu filɛ nin sarakura t'a ye a élément kelen fɛn fɛn bɛ comité de pilotage in kɔnɔ maa 9 sarakura t'u ye quoi ça c'est un détail très très important parce que mɔgɔ bɛ ka wari k'u fana bɛna sara wɛrɛ de ayi sara t'u ye parce que ko in ko bɛɛ ye min ye i b'a dɔn musaka min bɛ ka bɔ mɔgɔw ɲɛ bɛ musaka kɛlɛ bɛ kun ye o de ye mɔgɔw hakili kan ka mun ye les résultats attendus là est-ce que ce résultat là est atteint ou pas parce que on ne peut pas parler d'obligation des résultats Kassim aussi bien que sans parler d'obligation des moyens parce que ni e ko k'e bɛ sɛnɛkɛla bila ka taa sɛnɛ kɛ ne ma dabakala d'a ma a bɛ sɛnɛ kɛ cogo di ni an ko Asimi ninnu ka baara kɛ ko maaw ka baara kɛ ni anw ma sɔn ka moyen di u ma n bɛ misali dɔ d'i ma sisan n'i ko mɔgɔ ka kɛ directeur ye ko sara tɛ d'a ma ko ka fitinin d'a ma alors que a kan ka directeur minɛn fa cogo min na ni a m'o sara sɔrɔ a bɛ taa don da dɔ fɛ misali exemple don da mun ni a kan ka baara kɛ ka ɲɛ yɛrɛ n'a ye donna da wɛrɛ fɛ a t'o baara kɛ ka ɲɛ anw ka problème ye min ye da min yɛrɛ bɛ yen n'o dolen ma n'o dilen n'a ma o n'a ta bɛn n k'a bɛ da wɛrɛ fana yɛlɛ fana tuguni de yen fan de la gosili bɛ kɛ o gosili kɛ man di dɛ ayi gosili bɛ kɛ mais Kassim n bɛ mun f'i ɲɛna que tu sois militaire que tu sois civil la caman bɛ wo la dɛ camanba de bɛ wo la peut-être an fɛnɛ b'a fɔ dɔw fɛnɛ ma k'u ye gosili kɛ ka sɔrɔ a daluya tɛ an bolo kan n'o tɛ caman bɛ yen nɔ olu bɛ wo la gosili in sababu fɛnɛ la quoi mais n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn maliyɛnw k'a bila u kun na quoi on ne peut pas avoir de très bons résultats sans les moyens quoi il faut qu'an ka bɔ o de kɔnɔla la ni sara dira nin ma ni sara dira nin ma mais ni mɔgɔw ma bila dans les conditions pour avoir un résultat moi je ne pense pas que ni moyen tɛ yen nɔ n'i ye keba bila sisan nɔ k'a fɔ ko keba ko taa reportage kɛ yen fɛ moto b'a bolo n'i ma essence sɔngɔ d'a ma a dɔ la est ce que a bɛ se ka se yen nɔ ou bien ni essence sɔngɔ a y'a débrouillé bi ka taa Kati kan a b'a kun de n'a t'a kun ne ma da a y'a débrouillé de hali débrouillé a bɛ yen nɔ don sini fana a b'a débrouillé ka taa misiriba fana la yɔrɔ a bɛ taa misiriba la a b'a débrouillé sini ka taa misiriba a b'a débrouillé ka taa yen nɔ parce que n'a bɛ yen nɔ de a bɛ taa n'a tɛ yen nɔ a laban na a ma nɔgɔn quoi Kassim il faut qu'an bɛ ka mun fɔ kulonkɛ kuma tɛ sɛbɛ de don quoi on peut pas avoir des sisan i b'a dɔn ko problème ye min ye mɔgɔw de ko
ninnu ma eli u bɛ ka fɛn ta fɛn min ni mɔgɔ minnu eli la olu de dɔn ka kan ala de Kasim o tun ɲɛsin Asimi ma mun na ayi non sisan est-ce que a tɛmɛn'o kan o voilà donc n bɛ fɛ ka mun fɔ dɔrɔn ninnu ma eli minnu eli la u bɛ ka mun ta olu m'a ta mais ninnu ye baara mun kɛ minnu eli la o y'a kɛ a o fana de ye kuma ye o Asimi ninnu nalen kelen k'a bila bi la u sera ka baara mun kɛ minnu elila ni jamana yɛrɛ ye danaya bɛɛ ta ka du ma n'u ye jamana sen n'a bolo siri k'a di kɔkanmɔgɔw ma Asimi ninnu ye baara mun kɛ c'est 20-30 dernières années a sera ka kɛ Mali kɔnɔ kɔnɔdimi tɛw ɲɛdimi de don a bɛ kɛnɛ de kan ne bɛ se ka exemple 120 f'i ɲɛna transition nalen kelen u ye mun kɛ ni an bɛ mun wele ko le régime démocratique n'u dɛsɛra k'a kɛ mais fɛn dɔ f'i ɲɛna n bɛ to k'a fɔ plateau caman kan le principe de la non double imposition tubabu société minnu bɛ Mali kɔnɔ Kasim ko politique mɔgɔw de y'a principe in signé u ni tubabu ni ɲɔgɔn cɛ tubabu société fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ u kana impôt ni taxe sara Mali Asimi ninnu y'o wuli e b'a dɔn kɛlɛ i bɛ ka dɔn i bɛ ka ye ko transition bɛ ka kɛlɛ dugu ma ko caman b'a kɔrɔ parce que o politique mɔgɔ ninnu camanba de fɛnɛ actionnaire ye o tubabu société la minnu atagalen fana voilà an y'a dɔw de sɛbɛn ko ja k'an yɛrɛ ka mɔgɔ de caman ta ye minnu ninnu fana ye exactement actionnaire majoritaire y'a la a ministre n'a relecture du code minier ninnu ni fɛnw na olu de bɛ yen nɔ parce que an ka politique mɔgɔ ninnu caman de tubabu société minnu bɛ an bolo Mali la olu de actionnaire y'a bɛɛ la a n'a représentant mais maintenant n'a fɔra ko tubabu société ka impôt ni taxe la TVA, la taxe sur la valeur ajoutée 18% et l'IBC, impôt sur les bénéfices industriels et commerce 15%, au fla faralé au 33%. De l'année N, 1er janvier au 31 décembre, ni toi société bénon ni aux réalisations que misalila ni 1 milliard nous sur Mali comme la Kassim. Il va y avoir 1 milliard bête tu me feras un ta France. Au moins ta France 600. Il va y avoir un politique mouvement actionnaire aux sociétés là. Olu bɛ to musaka ninnu kunbɛ yen nɔ ka tila ka taa kɛ o wariw bila ka taa bursu la ka wariw sɔrɔ la ka tila ka taa kɛ actionnaire jamana wɛrɛ o société kelenw kan tuguni ka sɔrɔ ka sow jɔ yen nɔ k'u denw n'u mɔdenw n'u musow bila ka taa loger yen n'a ma ɲɛ yan nɔ i bɔ i bolo u bɛ taa yen mais Asimi ninnu ko ko de banna pewu tubabu société fɛn fɛn bɛ Mali kɔnɔ de l'année 1er janvier ah oui ko kɛlɛ bɛ yen nɔ de 1er janvier au 31 décembre i ma a tubabu mɔgɔ dɔw ye diɲɛ don o don a bɛ réseaux sociaux kan a kɛra i b'a fɔ ko fa ka don a la 1er au 31 décembre a fɔr'u ɲɛna n'aw ma impôt ni taxe sara Mali la aw ka société bɛ datugu yan société dɔw bɛ yen nɔ n k'olu datugunen don dɔw bɛ yen nɔ olu récupéré la k'u nationaliser wa dɔw bɛ yen nɔ fɛnɛ tuguni wagati nata ninnu na olu bɛ ka nationaliser fɛnɛ tuguni k'o kɛ Mali ta ye parce que u ko ko u t'a kɛ an ka Mali jamana marabagaw ko k'a minɛ u la bon o politique mɔgɔ minnu bɛ yen nɔ ne san o san n'olu bɛ miliyɔn kɛmɛ yirika ni miliyari sɔrɔ sisan n'u ni tubabu ka bɛnbɛnbɛn tunu ka jamana ta en otage diyagoya Kassim olu bɛ kule mais an t'olu lamɛn o n ko de bɛ ko in jukɔrɔ e m'a dɔw yɛrɛ ye ka bɔ c'est à dire quoi i ma nini ma dɔgɔya ka jamana bila ka t'i sigi Faransi ka transition fana banni ni ala ni kira cɛ ka jamana bila dɛ ka tila e dun ye kɛra chargé de mission Mali kɔnɔ ni transition kelen in kɔnɔla la tuguni ka fɛn bɛɛ sɔrɔ tuguni ka poste sɔrɔ ka bonya sɔrɔ ka karama sɔrɔ ka i b'a fɔ ko kara de b'u ɲɛ la ka t'i sigi Faransi sisan nɔ parce que Faransi i kanto ko pour que an ka fɛngɛ exil di anw ma k'an t'a di ko fɔ aw ka Mali dɔgɔya olu de tun taara ko gouvernement d'union gouvernement exil wa jumɛn ka tila ka taa kan tɛ bɔ CEDEAO la i ma n'u jɔlen fo hinɛ b'i minɛ quoi wa u mago bɛ papier exil mun na Faransi fɛnɛ an ye kibaruya sɔrɔ ko Faransi y'a f'u ɲɛna k'u k'u hakili sigi fɔlɔ k'a tɛ se ka d'u ma fɔlɔ u bɛ tila k'u kɛ koli ye k'u bila ka na Mali la yan tuguni parce que tubabu y'o de ye Kassim ya donc an bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ dɔrɔn jamana marabagaw bɛ ka sira mun ta nin an b'a fɔ k'a bɛɛ ka ɲi majɛngɛw bɛ se ka kɛ sira la an ma communication ko kuma ninnu fɔ nin yan i m'a faamuya dekun bɛ yen nɔ ni mɔgɔ mun ko wagati ka nɔgɔn i ye nkalon tigɛ o mais anw fɛnɛ bolo anw tɛ se ka lafiya sɔrɔ tant que ni sɛgɛn ma kɛ quoi ayiwa an ye dɔ kɛ baabu la miniti tɔ tora 6 ye an bɛna na 3 d'e ma ani ka kuma kuncɛ kuma an bɛ sɔrɔ k'a di Birima ale k'a kuncɛ
fɛn dɔ la sisan ni maliyɛnw tɛ min kalama kosɛbɛ mais politikimɔgɔw b'a kalama kojugu awɔ n'o y'an ka kuranko ye interconnexion in bɛ dilan don min na Mali ni an kɛrɛfɛ jamana cɛ a ka faamu hali sini c'est à dire a dilantɔla a sigitɔ sen kan Kasima a négociation kɔnɔna la an ka politikimɔgɔ camanba de bɛ yen u bɛɛ da donna a la wa hali sini n'an ye wari verser olu ta bɛ segin ka na bila u ka comptes la ala Kasim elima ye hali sini u bɛ k'a fɔ k'an ka taa yen ko ka taa kuranko in négocier yan kuranko in tɛ ka négocier dɛ olu ka caisse min datuguna u ka budget min datuguna ni transaction tɛ ka tugu kɛ u ka compte la tuguni n'u bɔra de kalama e ma ye u tɛ sɔn a la kuma ka fɔ wa an ka segin ka taa tuguni u ko k'ala kuma kana fɔ mais mɔgɔw tɛ min kalama a bɛ mɔgɔ 1000 bɔ Mali la min bɛ o interconnexion nafa olu b'a sɔrɔ ka tɛmɛ hali jamana kan olu ka ressources de tun bɛ ci u ma u ka compte kɔnɔ u mago foyi tɛ jamana ta la e ma ye u t'a ɲini hali sini an ka baraji ninnu ka activer yan munna u tun tɛ sɔn munna u t'a ɲini manatali don ba la munna u t'a ɲini hali sini k'a fɔ ko don dɔ la Mali bɛna développer a bɛ avancer industrialisation bɛna bonya kojugu la an mago bɛna jɔ énergie renouvelable la mais munna u m'o ɲini Mali kɔnɔ yan parce que munna olu bɛɛ ka nafasɔrɔ sira de tun bɛ fɛn kelen min na o ye interconnexion in de ye bon tant que o kuranni tun bɛ ka na olu bɛ min sɔrɔ o senfɛ bilahi Kasimu tun tɛ fɛ nin ka dabila fo ka diɲɛ wuli mais hali sini u b'a nɔfɛ hali sini a ka sigi o de ka d'u ye mais a kan k'a f'u ɲɛna ko nin banna pewu dugu bɛ wuli sa diɲɛ bɛ wuli anw tɛ taa an gulo ninnu na tuguni k'a fɔ k'an bɛ interconnexion kɛ tuguni pour que an ka se ka kuran sɔrɔ an ka jamana kɔnɔ o banna pewu u ka wariko a banna pewu population k'a dɔn u tun tɛ Maliko la dɛ u ka fitini min tun bɛ jigin u ka compte kɔnɔ n'u b'a wari muguba cɛ Mali contre la o de tigɛr'u la o de kosɔn hali sini politikimɔgɔw bɛ bɔ halisa ka taa f'u ye u ka connecté an tɛ taa tuguni o banna kuma kɔnɔna la fɛnɛ n ye fɛn dɔ fɛnɛ kɔlɔsi fɛnɛ anw maliyɛnw population fanba an bɛ to k'an disi gosi n'i y'a ye gouvernement n'i y'a ye état n'anw de ka wari bɛ ka kɛ k'o kɛ tan mais bi munna anw tɛ sɔn an ka wari ka kɛ tan k'o kɛ tan an ka tila ka kuma wɛrɛ sɔrɔ ka f'u ye mais an m'an disi gosi n'o ye n'i y'o ye état bɛ wari bɔ min anw de ka wari bɛ ka kɛ anw ka taxe de bɛ ka kɛ anw de ka nin bɛ ka kɛ anw y'an disi gosi n'o ye Kasim ne bɛ fɛ hali sini an ka sɔn an k'an disi gosi an ka dɔrɔmɛ 20 an ka dɔrɔmɛ 10 an ka dɔrɔmɛ 1 na mais an k'a lajɛ Mali kan ka taa yɔrɔ min na a ka taa yen Mali kan ka avancement min kɛ a ka se k'a kɛ n'o kɛra an bɛɛ bɛ nisɔndiya min kɔ jamana in kɔnɔ walahi an b'a sɔrɔ maintenant anw yɛrɛ m'an disi gosi fu kan k'a fɔ k'an y'an disi gosi an ka 20 ni an ka wari min bɔra sisan wari in jaabi don n'a nataw la an b'an sigi k'a jaabi kɔnɔ yala an ye san 1 k'a la an ye san 2 k'a la yala est ce que a ye fɛn ɲɛ an ye wa a ye mun sɔrɔ a ye mun di an ma Kasim n'an bɔra kalama an bɛ sɔn k'a fɔ ko ka bɔ 20 na ko ka kɛ 40 ye o la n'o kɛra an mago bɛ min na tuguni de plus pour que jamana wɛrɛw ka ɲɛbɔ an fɛ o bɛ se ka instaurer mais tant que anw yɛrɛ ma sɔn ka kumaba dabila i b'a dɔn plus an bɛ to ka kuma dɔw kɛ k'an ka jamana ɲɛmɔgɔw sɛgɛrɛ a bɛ komi an bɛ ka ŋɔni don u sen na k'u senna sumaya de c'est à dire a fɔra fanga in ni fanga tɔw tɛ kelen ye k'a fɔ k'i b'i den ka mankanni ci pour que dɔ ka se ka d'i ma o banna o jeunes b'o dɔn politikimɔgɔw b'o dɔn k'o banna o tɛ kɛ tuguni donc i bɛ fɛ k'o ŋaniya min ta o to yen nani ka hakilina i k'a lajɛ jamana bɛ se ka dɛmɛ cogo min na mais k'a fɔ k'i bɛ tapasi dɔ de kɛ k'a fɔ ko e bɛ se nin na est ce que n'i ye nin kɛ sisan ka mɔgɔw la murutili daminɛ u tɛna e wele ka poste dɔ d'e ma ou bien ka wari d'e ma o tun bɛ kɛ waati min na o tɛ nin fanga ye dɛ transition nalen don waati ko de kama a bɛ ka waati dɔ de gérer o waati kɔnɔna la e mago bɛ sariya min na ko k'a labato jamana kɔnɔ bɛɛ se ka labato dɛ i ye ko kɛ ko b'i sɔrɔ i sigilen tɛ ni ko min ye donc yanni ko k'i sɔrɔ i sigilen tɛ ni ko min ye i somɔgɔw mago b'i la i denw mago b'i la i ka buruju o bɛɛ kabila bɛɛ sigilen don k'e kɔnɔ ka n'i yɛrɛ don kungo la a lajɛ proposition kɛ jamana ye a lajɛ an bɛ fɛ ka avancement min kɛ e ka participer o avancement na o la n'o kɛra don n'a nataw la i b'a fɔ ko ne tun tɛ fanga in fɛ mais ne ye nin hakilina f'u ye u taara nin sira fɛ a kɛra sababu ye jamana y'a yɛrɛ sɔrɔ ne y'a bolo n'i y'o fɔ i ka histoire kɔnɔ mɔgɔw bɛ content de mais ne kɛra sababu ye ka jamana ci ou bien k'an faso ci n'i y'o fɔ hali mɔdenw ɲɛna u bɛ kan ka gabakurun kɛ k'i kun sɔgɔ de donc an man ka t'o sira fɛ tuguni an k'a lajɛ an k'an bolo di ɲɔgɔn ma hakilimaya la k'a lajɛ anw sifinnakaw an balakaw an bɛ se ka mun kɛ ka mun fara ɲɔgɔn kan pour que stabilité ka na hakilisigi ka na mɔgɔw k'a dɔn k'a fɔ ko vraiment anw yɛrɛ min bɛ jamana kɔnɔ yan an bɛ k'an ka transition soutenir pour que u ka bɔ nin gɛlɛya kɔnɔ jamana ka sen kura ta ou bien jamana k'a sen yɛrɛ sɔrɔ wa an b'a dɔn fana n'an sɔnna ala m'an dɛmɛ parce que barika bɛ jamana in na et c'est sûr. Bill a kelen minute wɔɔrɔ in bɛɛ ta dɛ. Non baasi foyi t'a la camarade Balo. Non o de ye ka bɛɛ fo Kasim ka bɛɛ lajɛlen waleɲuman dɔn an bɛ mun sɔrɔ k'a fɔ fɛn fɛn bɛ sen na bi kɛlɛ tɛ dɔwɛrɛ nɔfɛ dɛ. On en veut au Mali, on en veut au Burkina, on en veut au Niger pour avoir
dit non à l'impérialisme, pour avoir dit non à la France, à la politique française. Mais à fond, kuma la kuma chama, an bɛ tiɲɛ ko kɛlɛ de la Mali la. Minnu bɛ yen nɔ, n'u faw n'u baw n'u bɛnbakɛw furadama ye jamana in sen n'a bolo siri k'a di kɔkanmɔgɔw ma, olu don n'u mɔdenw ni anw de bɛ ɲɔgɔn na. Parce que anw minnu ko k'an tɛ don o sira fɛ, ko fo an ka kɛ an yɛrɛ ye, an ni olu de bɛ ɲɔgɔn na. Hali sini olu b'o kɛlɛ in de la. Wa an m'an cɛsiri u tɛ s'an na dɛ. Sabula u tɛ Ala ko la, u tɛ jamana ko la, u b'u yɛrɛbakun de la. Anw ko ko nous ne sommes pas des êtres soumis. Parce qu'on n'est pas soumis, nous sommes créés comme et par l'amour de Dieu. Nous ne sommes pas des humains ni par circonstance ni par coïncidence. On to oye quoi. On mana k'a fɔ ko an nana diɲɛ jama tɔw dafa. Parce que pour eux la Kassim, tubabuw bolo k'a fɔ que nous sommes des compléments défectifs sur cette terre. Nous ne sommes pas des compléments défectifs sur cette terre. Nous sommes sur cette terre créée par l'amour de Dieu. Il va faut comme nous créer la tout. Et à ce titre, nous nous comme n'a avec olu taire. Kasi ma me jode de Dieu rapport de force de nan fene ko comme il faut qu'à que en état. Mais kuma be ibe tubabu fima on soro. Kuma be ibe Macron modo ne soro. Ayanu ka boka Macron jabi ube on est jabi. Uba faut ko no kanga wuli kanga sur son national ke et pourtant Macron a fini. Wakati muna ibe ka fo ko an kana bɔ CEDEAO la Macron tun bɛ k'a fɔ k'ale de b'a fɔ CEDEAO ka nin kɛ tan. Macron y'a f'i ɲɛna kɔsa in na k'a fɔ ko fo ni fa donn'i la fo ni kɛra fatɔ ye diɲɛ kɔnɔ ko k'a fɔ ko Ukraine ko o masakɛ ko ka élection organisée. Un pays qui est en état de guerre, qui est dans une situation de guerre, ko k'a fɔ ɲɛna ko ka élection kɛ ko ni Faransi don k'u t'i lamɛn. Donc n'a tɛ bɛn aw minnu bɛ k'a fɔ k'an ka taa élection na a ye Macron jaabi kɛ. Pourquoi tu bɔ ka Macron jaabi? Ah Macron non ye nin kuma mun fɔ ja e de tun bɛ k'aw na fili an y'i haramuya yanni diɲɛ wuli cɛ nka o tɛ se dɛ o fɔba ye anw de n'anw y'an ka jamana to ninnu bolo Kassim an ta bɛ kala fila manani nin walayi an b'an bolo kin fɔ a kala o de kama an sɔnnen don a t'u ma cogo o cogo a b'anw ma ten anw sɔnnen don k'an nin di anw ye martyrs de déjà kɛba ninnu ɲininka anw kɔni n'an kasanguw de bɛ ka yala o pour que den minnu bɛ bɔ an na sini anw ka sa dɛ olu k'a fɔ ko an ka kunna wolo b'o de la k'an bɛnbakɛw de sɔnna tɔɔrɔ ni saya ma pour que anw ka se ka lafiya bi an ka jamana tɛ minɛ ka taa di tubabu ma bilen dɛ o ko banna pewu Kassim ne bɛ mun fɔ mɔgɔw ɲɛna n'an m'an cɛsiri n'an bɛ fara ɲɔgɔn kan an ka fara ɲɔgɔn kan n'an tɛ fara ɲɔgɔn kan fɛnɛ minnu bɛ yen nɔ ni olu bɛ tubabu ka baara la an b'a ɲini an ka jamana marabagaw fɛ n'olu m'a kɛ n'an ye fanga sɔrɔ diɲɛ don o don a bɛ lakali da wɛrɛ la a kɛtu b'a la salala Mamadu. An b'aw fila bɛɛ lajɛlen fo min ye Alfuseni Balo ye ka taa se Mohamed Bill Traoré ma k'aw fo k'aw waleɲuman dɔn Falaye Keyita n y'a dɔn fura fisayara parce que n ɲɛ joona kaki bon ni ne ye ne ka sɛgɛrɛ ye n ye n ka sɛgɛrɛ dɔ d'i ma bi n t'a bɛɛ d'i ma to bɔn siɲɛ wɛrɛ aw bɛna kuma min ale kun dɛsɛra o ne yɛrɛ kun t'a dɔn k'a bɛ se ka émission ban Keba Jalo k'i fo k'i waleɲuman dɔn maa kun sɔgɔlen don an na bi su in na k'aw bɛɛ lajɛlen fo n'Ala sɔnna a ma sini an bɛ baabu daminɛ nɛgɛ kanɲɛ 9 sufɛ min ye Sotelma Malitel maa min bɛ olu fana ka taxation a ko kunna a ko a bɛna kuma fɔ maliyɛnw ɲɛna sini ni Ala sɔnna a ma nɛgɛ kanɲɛ 21 ko in tiɲɛ ye min ye mun ni mun yɛrɛ bɛ ka kɛ a la mɔgɔ ka se k'o faamuya sini Bakari Samake an b'ale bisimila sini 29 n'Ala sɔnna a ma Ala ka dugu ɲuman jɛ Ala ka fajiri k'an bɛɛ lajɛlen garisɛgɛ aw bɛɛ lajɛlen ani Cani Baraji Ala ka siri jira an na. An ka ɲɔgɔn dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ a y'anw dɛmɛ an k'aw dɛmɛ ka binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kɛlɛ n'a ye kunnafoni sɔrɔ binŋɛnikɛlaw ni maafalaw ni walijugutigilamaw kan a ye nɛgɛjuru ci dɛmɛso la nɛgɛjuru sira fɛ wari tɛ sara min na 80 00 11 20 walima 80 00 11 22 walima 98 17 36 75 ngo 98 17 36 45